Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka barikada ka sali danfɛw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakiraba ye kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔ don se ala ka an bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ aw bisimila aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye wula o wula ka kɛɲɛ ni nin waati in ye ka kɛɲɛ ni bi ye kunnafoniya minnu b'an bolo a fɔlɔfɔlɔ de ye an fana an karamɔgɔ Seyidi Sɛk Usumani Madani Hayidara ale ka tafsir kɛnɛ kan miniti 10 bɔɲɔgɔnko an bɛna taa o lajɛ o kɔfɛ sunkalo kunnafoniya ka taa se hadisul iftar kɛnɛ kan bi hadisul iftar kɛnɛ kan an karamɔgɔ min b'an bolo o de ye Dr Lasana Darame an n'ale de kana ka baroɲɔgɔnya kɛ a kɛnɛ kan o kɔfɛ suntigɛ baraji ni ala sɔnna ma n'an sera suntigɛ minnu bɛ an bɛna olu lase aw ma ani kibaruyaw o kɔfɛ aw ka nɛgɛjuru siraw an bɛ sɔrɔ k'o di aw ma aw ka se ka don ka foli ani waliɲumandɔnw kɛ n'an mana bɔ yen Nurul Madaniya n'o ye karamɔgɔ Kalu ni a ka jama u ka bi min b'an bolo an bɛ an ɲɛ da u kan ka taa se nafila ni kɛnɛya kow ma ninnu de ye bakuruba kunnafoni ye minnu labɛnnen don bi k'a lase aw ma an b'aw fo ka waliɲumandɔn ka Sirifila FM lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Sirifila TV officiel bɔlɔlɔ sira kan an bɛ a lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye an tɛ ɲinɛ an ka sponsor officiel kɔ ale min san caman n'a kɛlen don ka danaya danga an ka jɛ ka baara ninnu kɛ an y'a fɔ aw ye a ka produit ninnu a k'aw hakili to a la u sanni o bɛ anw dɛmɛ baara in kɔnɔna na a bɛ silamɛya fana dɛmɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka suguw diya ka kɛnɛ in baara ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ an karamɔgɔ Alhaji Usumani Kan ka taa se an denmuso n'o ye Fatim Kamara ye Madame Anne olu de b'an bolo kɔrɔ yan ni ala ni kira sɔnna a ma teliya la an bɛna Ustaz Kan yɔrɔ Ustaz Kan salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi Alhaji Ahmad baasi t'i la kɔni Jalo baasi foyi t'an bɛɛ la tan denbayaw don alhamdulillah baasi foyi t'an na alhamdulillah dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Jalo ko dugubila ko fisa ni laada wuli ka foli daminɛ e yɛrɛ la ka da i ka cɛsiri ani ka wuli ka jɔ kan baara in ɲɛtaga ni baara in bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogoya min na n'i ka siɲɛnaw radio siɲɛnaw caman k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka an karamɔgɔ Seyidi Sɛk Usumani Madani Hayidara ale min ye ko in bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw diɲɛ fan 14 minnu bɛ nɛgɛjuru ci minnu bɛ lamɛnni kɛ minnu bɛ nɛgɛjuru ɲini n'u t'a sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ye ko u bisimila u ka jɛmukan kɔnɔna la ni ala sɔnna a ma ala k'a ɲɛ k'a d'a ma Fatumata a bɛ di baasi t'i la kɔnɔ dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la Sɛk Usumani Madani Hayidara ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an filɛnibaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ɲɛna k'u bisimila u ka se seli Ramadan kɛnɛ kan ko kura ni ala sɔnna a ma o diyara an ye an bɛ taa Bankɔni Jɛngɛnibu la k'an fa n'an karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'u ye ala k'a n'u dɛmɛ dugawu min bɛna kɛ bi wulada in na ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ an sɛnsɛn ka don misiri kɔnɔ ka na tafsir kɛnɛ kan ni ala ka jɛ inshallah Amadu Jalo y'a fɔ cogo min na an bɛ Bankɔni Jɛngɛnibu kuluda la Sirifila misiriba kɔnɔna la an karamɔgɔ wala n'a ye jɛ fɔ karamɔgɔ Seyidi Sɛk Usumani Madani Hayidara ale ka tafsir ba kɛnɛ kan sani n'i donna tafsir kɛnɛ kan i b'a fɔ k'i bɛ juma i b'a fɔ juma don misiri bɛ kɛ cogo min na i bɛ tafsir kɛnɛ falen sɔrɔ ten kɔnɔna ani kɛnɛma la san kalo ta sunkalo mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an bɛ suratu Sad kɔnɔna la o nɔfɛ kan tugu don ka daminɛ aya 46 miniti 10 bɔɲɔgɔnko la an karamɔgɔ Seyidi Sɛk Usumani Madani Hayidara an k'a lamɛn Manami vitamini bala nasi bebe fariso kenya boro kuma babala hadi boro fitini bala songo dama demeniala lesi minana nono dumamba nana lesi minana agadi degela yawur duma degila lesi miko anana dematilu lekia diɲɛ kɔnɔ fɛlen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma o sanu ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalakow la
anw ka nafala bonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i diya ye ko k'i i kelen na sitigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn mali ta fan fɛ kosɔn sabu anw bɛ waso ka kɛ malidenw ye aw ye kosɔn ka fɛn dilannenw bɛɛ sɔrɔ anw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye kosɔn a s'i pan بالله من الشيطان الرجيم an bɛ tanga ɲini Allahu Taala fɛ ka bɔ shetane Iblisa laɲini tɔɔrɔ ma. نعم بسم الله الرحمن الرحيم an b'an sinji ni Allahu Taala tɔgɔ barikama ye Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. نعم تابع سورة الصاد an bɛ Sɔdu sura nɔfɛ tugu la. نعم هي les 16 prochains mois 2026 i kana ɲinɛ Muhamadu واذكر i ka kosumali kɛ إسماعيل an ka jɔnkɛ Ismaila la واليسع ka ɲinɛ Yasawu kɔ وذا الكفل Zulukifilihi janto a la وكل nin bɛɛ lajɛlen min fɔri ye من الأخيار nin bɛɛ ni Ala ka mɔgɔ tɔmɔtɔmɔnenw ye. هذا Aza a ko nin min filɛ nin ye ذكر zikrun nin de ye kosumali yɛrɛ fɔri i ye min fɔri ye نعم وإن للمتقين i k'a dɔn a bɛ Ala ɲɛsiranɲɛ baw ye lahara don لا ngalena حسن مآب sigiyɔrɔ ɲuman da la walima hasina mahabin نعم sigiyɔrɔ ɲuman dana جنات عدن alijinɛ damuma yɔrɔw don فتحة yɛlɛli kɛlen don لهم alijinɛnadenw ye الأبواب alijinɛ sodaw la متكئين alijinɛnadenw nɔngɔnman bɛɛ فيها alijinɛ kɔnɔ ye يدعون u bɛ wele kɛ فيها alijinɛ kɔnɔ ye بفاكهة ni jiridenw ye kɛsiratin jiriden min ka ca وشراب u bɛ minijiw wele وعندهم a bɛ alijinɛnadenw bolo alijinɛ kɔnɔ قاصرة الطرف warifi musow la minnu ti cɛ wɛrɛ filɛ أتراب u bɛɛ ye filankulu ye هذا nin fɔlen min filɛ nin ye ما nin de ye fɛn ye to min layidu taara Ala ɲɛsiranɲɛnaw ye ليوم الحساب nka ti sɔrɔ yan dɛ fɔ lahara don sa إن هذا i k'a dɔn nin min filɛ nin ye لا nkalena رزقنا yanni Ala ka garisɛgɛ ye ما له a tɛ garisɛgɛ ye ŋɔni ye min nafatin ko a bi ban garisɛgɛ banda tɛ أي واذكر إسماعيل wasukuru Ala ko kira ma sallallahu alaihi wasallam سلم نعم ko kana ɲinɛ Ismaila kɔ nabila Ismail lajarabiw y'a sɔrɔ نعم dekun y'a sɔrɔ wali yasa yasa yɛrɛ sɛgɛnna mana toujours ni kira dekunna kafiriw fɛ نعم ni tɔɔrɔ bonyana نعم Ala bi kiraw de fɔ a ye o kumana ko tari a na sabati نعم aya dɔ la kuranɛ yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ ko nakusu alayka min anba'i rusul ma nusabitu bihi ayiwa Ala b'a n bi kira tɛmɛnen minnu u ye tɔɔrɔ min sɔrɔ dekun min dar'u kan ne b'olu lakali e ye
kari dusukun na sabati parce que min bɔ anw ta ye min ye ni mɔgɔ ye kira nini yɔrɔ min na a ka sa ni mɔgɔ ye kuranɛ dɔgɔya yɔrɔ min na balawu dɔ k'a sɔrɔ non o fɛn tɛ ala ye o ye ne de ye n'i y'a kɛ ne kɔni na fɔ ni ne dɛsɛra mais o tɛ ala ye ala ma kɔrɔtɔ o i b'a sɔrɔ ye a ɲɛ b'i sa dɔw la a ɲɛ b'i ta dɔw la ka na d'a ma a kan ka min k'i la diɲɛ na ye a ɲɛ b'o kɛcogo la ale t'i kɔrɔtɔ ale t'i kɔrɔtɔ n ye nin kɛ kuranɛ na foyi t'a la minnu y'a k'a la yan u bɛ min u b'u sen kan dɛ a kumana fɛn bɔra a la dɛ bon mais a tɔ bɛ kɔfɛ kumana fɔ an k'a dɔn de kira sɛgɛnna fɛn bɛɛ dara kan k'a bɔ halalaya bɛɛ la mais minnu bɛ k'a fɔ u balolen don a ɲɛ na a ɲɛ b'u la fo a ka nin de bila hakiliw la k'a fɔ ne ye alamɔgɔ ye ko dɔ dulɔmina dɔ ye n dɔgɔya dorogutala dɔ ye n dɔgɔya ka misiri kɔnɔ tasuma ka wuli o la non a ti ten ala ti ten dɛ mais ala bina kira ko ala bi muɲu tɔɲɔnikɛla ye fo ka se waati ma a faamuna mana ko n bi kiraw ka masala lakali ye kari ni dusukun sabati suratul hud wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbit bihi fu'adak a ko ne bi kiraw ka baro b'u ye de u ye tɔɔrɔ minnu sɔrɔ i k'a dɔn pour que k'i dusukun sabati maaya ni alaya tɛ kelen mɔgɔ de bi kɔrɔtɔ mais ala tɛ kɔrɔtɔ فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض أيوة أو نتوفينك فإلينا على أن تفكر يا محمد السباني miladu min d'i ma i man k'i dɔw halaki i yɛrɛ balolen ɲɛna walima i taalen kɔ n b'u halaki kɔfɛ mais n ti tɔɲɔnikɛla to ye dɛ nka mɛ o mɛ u bɛɛ bɛ segin ni ala ma ye a b'a janto nin de la ala ti anw si ye dɛ mais i b'a ye kɔni walaw b'a da hin o tuma na a ko n ye ismaila ni yasaw min f'u ye u sɛgɛnna wazal kefili ko dara zal kufili yɛrɛ ka koyi wa nin bɛɛ ye n ka mɔgɔ latɔmɔnen ye kira gansanw de dɛ n ka kirabaw don mana ni min y'i yɛrɛ sɔrɔ i miiri ninnu na ko dara ninnu kan a dɔw ka jugu i ta ye dɛ mana ni y'o f'u ye sabali haza zikrun o kumana nin b'an bila ka segin sa fo kuranɛ daminɛ na tuguni n'i ye kuranɛ daminɛ lajɛ a ko cogo di a ko sɔɔd ayiwa o kumana an bɛ taa kuranɛ daminɛ yɔrɔ la tuguni n'an seginna ka na ye a b'a fɔ an ye ko sɔɔdu zikiri a ko a ye zikiri min f'u ye dɛ ko o de ye nin ye haza zikirun kumana ni n ko zikiri don kumana n'i ma donna wa haza zikirun min dara kiraw kan kira k'i miiri o la min dara kira kan a yɛrɛw k'a miiri o la haza zikirun n de ye kuranɛ bɛ o fɔli min kɛ a faamuna wa inna lil muttaqina la husna ma'ab nga sa wa inna lil muttaqina minnu kɔni siranna ala ɲɛ ka hasidiya dabila ka janfan dabila u m'u cɛw janfa o cɛw m'u musow janfa la husnu ma'ab mankan tɛ yen dɛ sigiyɔrɔ ɲuman da ye ni ala fɛ yan ye a ye na jannati adnin foyi t'aw ɲɛ yan ni alijinɛ tɛ mufattahatan lahum abwab wa daw yɛlɛlen don dɛ o kumana adni de kɔrɔ ye amuru de ye kaabu ɲininka ko adni kɔrɔ ye di a ko kusurun ko sangazo do fil jannati min zahabin ko a dilalen don
sanu de la a sanga zo yaskunuha annabiyuna wasiddiquna wa shuhadai wa a'immatil adli. Allahu akbar. Ode y'anw ta ye. Wallahi ni n'anw bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ a la an b'a sɔrɔ yan n'o tɛ a ko jeli bɛ sigi ye nabi ɲumanw sidikinaw ani seyidusiw ko ani a'immatul adli ani ladiriyatigiw k'olu de bɛ sigi ye. an karamɔgɔ fo ka a waleɲuman dɔn ka foli lase bangonika bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na tafsir kɛnɛ kan inshallah. Jalo an bɛ an karamɔgɔ fo yani an bɛ deli k'a fɔ tuma bɛɛ Chérif ka tafsir nin ye tafsir yɛrɛ de tarjama tɛ nin ye tafsir de an karamɔgɔw bɛ yan nɔ tafsir yɛrɛ de don n'a ye aya kelen ta a bɛ se ka waati jan kɛ aya in kan a b'a walawala k'a détailler bɛɛ lajɛlen di a t'a furu ten ka tɛmɛ nka an bɛ tomi kɛ a ka kuma min kan yan kosɛbɛ o ye k'a yira hadamaden na ja a ka dɔ fɔ kalanni nafa ka bɔ a kan kosɛbɛ o ye n'an b'a fɔ ko tariku wala histoire hadamaden k'a ka histoire dɔn k'a ka histoire kalan k'a dɔn ja a nafaba bɛ hadamaden ka ɲɛnamaya kan kuranɛ aya kuma n'o kan wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak donc a ye kira tɛmɛlenw ka kisaw ɲɛfɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam degun fɛn fɛn alakira sɔrɔ a ye kira tɛmɛlenw ka kisaw f'a ye degun min ye olu sɔrɔ munna walasa alakira dusukun ka sabati alakira ko tɛ dɛ alakira dusukun sabatilen don kabini n'a danna don min na nka kuma laɲini anw de anw yɛrɛ fana ka kɔrɔlenw kalan an k'an bɛnbaw ka kɔrɔlenw kalan ni gɛlɛya ko k'a b'i sɔrɔ i faw ni mɔkɛw ni bɛnbaw ka kɔrɔlenw kalan i k'i ka jamana histoire kalan walasa i bɛna dɔn a bɛ i dusukun sabati i bɛna dɔn ko gɛlɛya in ma daminɛ e la bi ka an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn maa o bɔra ka sigida la ka yɔrɔ la jamana kɔnɔ ka na an ka Chérif lamɛn tafsir la nin waati in na an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko ala ka bɛɛ lajɛlen segin yɔrɔ la hɛrɛ la. Amin ala ka o duwawu minɛ k'an ka équipe fo k'u waleɲuman dɔn Ustaz Adama Jawara Abdulaye Sogodogo Ibrahim Kulubali fo ka taa se Baba Keita ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra an bɛna teliya la hadi fɛn min ye sunkalo kunnafoni an bɛ yɔrɔ jumɛn bi Ustaz an ka bi sunkalo kunnafoni o bɛ voyage de kan an ka kunnafoni n'an b'a fɔ Fatumata Konate ani a ka équipe bɛɛ lajɛlen bi u wulila ka se chauffeur ma k'u ɲininka voyage bɛ cogo min na sunkalo in kɔnɔna la an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na. Wa place de am ta masina de bon an tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ a la sun kɔni ne kɔni y'a bila limaniya minɛn de kɔnɔ bon client bɛ dɔɔni mais ani sunkalo tɛ yen tɛ kelen ye bon différence dɔ b'u cɛ k'a sababu kɛ sunkalo ye bari ni darula tɛ voyage ma nɔgɔ bɛɛ ma sunkalo la bon darula de bɛ se ka mɔgɔ caman bila sunkalo voyage la mais ani sunkalo tɛ yen voyage tɛ kɛ diɲɛ don o don mɔbili premier bɔ 7h deuxième bɛ bɔ 9h donc midi 11h troisième bɛ bɔ mais sunkalo in kɔnɔna na client ko degun kama an bɛ mɔbili fila de bɔ bon an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in kolo suma ala k'an bɛɛ sago d'an ma ala ka laɲiniw bɛɛ sabati a ka denbaya kori baasi tɛ yen ala kana baasi k'aw na nse ne ye Masinaka de ye ne bɛna taa Masina de kabini kɔni y'a daminɛ ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la fɔlɔ alhamdulilayi ma baasi foyi sɔrɔ a ko la ne kɔni bɛ dugawu k'u ye hali bi ala ka si ni kɛnɛya d'u ma ala k'u bolo m'u ka baara la ala k'u kisi gɛrɛgɛrɛ ma yarabi ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baara la aw ni ce aw ni baraji ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'an ma ka laɲiniw sabati. foli lase sugu kɔnɔ mɔgɔw ma k'u waleɲuman dɔn Inshallah Ustaz an bɔra k'an ka chauffeur kɛ lamɛn sisan a ko ko gɛlɛya tɛ voyage la sunkalo in kɔnɔna la mais ko client de ka dɔgɔ dɔɔni a bɛ n'a fɔ client bɛ ka siran sunkalo voyage la sunkalo in kɔnɔna la
sunkalo dun ye limaniya kalo de ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka limaniya d'an bɛɛ lajɛlen amin sunkalo bantɔla de voyage ka ca dɔɔni i bɛ taa sɔrɔ sunkalo daminɛ voyage ca mais ni waati in i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ taa salikɛ la ani minnu bɛ na sanni feerew la salifinisanw ni a n'a ɲɔgɔnnaw ma i b'a ye k'a fɔ waati mɔgɔw bɛ bɔ kosɛbɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ala ka kisi ni tangaw kɛ kɔrɔfɔw daminɛ an kun y'a fɔ aw ye bi hadisul iftar an karamɔgɔ min b'an bolo kɔrɔ yan o de ye docteur Lasana Darame a ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛna sugu kɔnɔ ni ka a bisimila ni ala ka jɛ ye. Ayo ka fara ɲɔgɔn kan an jɛni waati dumanw kɛtɔlo ɲuman yɛlɛ ani bolozi ɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an ka fɔlen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sunkalo ye fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ. an bɛ se an karamɔgɔ ma docteur salamu alaikum. wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɔri baasi t'i la. tɔɔrɔ si tɛ n na alhamdulilayi. n b'a jalo. dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma ani docteur yɛrɛ ye jɔn ye ka se ka ɲɛfɔli k'o la. bismillah salatu wassalamu ala rasulillah. an bɛ Sherifula TV fɛrɛ dilan diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'a fɔ. an bɛ foli lase an ka karamɔgɔkɛ fana ma Sheikh Sherif Usman Haidara wa Sheikh Sherif Ahmed Haidara Sheikh Kani an b'a fɔ kosɛbɛ ani Malimatu an b'a yɛrɛ fana fɔ kosɛbɛ ne y'a balimakɛ Lasana Darame min ye université privée africaine franco-arabe Falajɛ recteur ye n'o y'o ye inchallah. Musa o diyara an ye kosɛbɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn bi an y'a kanu ka ɲininkali kɛ fɛn min na an ka jamana kɛlen don ka ɲinan san kɛ seko ni donko ani lamɔ ka se ka o yiriwa san kɔnɔna na o baara min ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a kɛ aw université privée baara in aw ka yeta ye jumɛn ye a la aw niyɔrɔ kɛra jumɛn ye a kɔnɔna na. Mashallah nin ka diyara n ye kosɛbɛ alhamdulillah depuis don min na décret min taara ministère mɔgɔw y'a lase anw ma a diyara n ye kosɛbɛ parce que anw kun bɛ nin wagatiw kɔnɔna bɛɛ b'a dɔn ko cogoya min na jamana ni a kalan yɛlɛma caman b'a la wagati dɔ kun kɛra an bɛ se k'a fɔ ko komi an ka kalan kun t'an yɛrɛ ta ye bon n'u nana décision ta ou ka décret ta ka kalan ni lamɔ k'o don ɲɔgɔn na o ye fɛn ye mun bɛ anw ka laɲini université privée africaine an ka laɲini dɔ a b'a sabati parce que an ko an ka segin so bon n'an ko an ka segin so o ye jumɛn ye fɔlɔ la depuis lawale ka daminɛ lampite Ghana na yanni diɲɛ mɔgɔw kana bɛn an kan yɔrɔ la yanni daminɛ kun b'an na dɔɔnin kun b'an bolo sew kun b'an ye bon o se ani o dɔɔnin ani o lamɔ kun bɛ yen anw ka laɲini an ka segin ka t'o ma bon ni jamana nana ne bila an ye a diyara n ye kosɛbɛ bon kɔnɔna na ani an ka yanni seliliw bɛ yen an y'u activer o ka se ka baaraw kɛ ka se ka minisiri ka o jamana ɲɛmɔgɔ ka hakilina min na ka se k'o sabati baara nin fana n b'a dɔn fana a bɛ ɲɛ minisiri a b'a ka seko kɛ n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ a bolo cogoya min na parce que munna minisiri an b'a dɔn depuis a nalen a ye yɛlɛmali caman don sanfɛ kalanso cogoya la komi a yɛrɛ bɛ caman kalama la cogoya min na o kɔnɔna na n'i y'a ye hali ni wagati min na sisan sunkalo min kɔnɔ a ye activité caman dɔ kɛ a ma sigi a bɛ wuli ka lamagaw kɛ pour que jamana ɲɛmɔgɔ ka hakilina ka sabati bon o kɔnɔna na an université privée je crois que tout le monde université privée bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ parce que union b'an fɛ n b'a dɔn o fana wulila o sen ma o tɛna to kɔ nin ko in na n'Ala sɔnna a ma an bɛna fɛɛrɛ tigɛ Mali kalanso o ka kɛ maliyɛnw ta ye
programme bi bɔ jamana wɛrɛw la o kana don k'an ka kalanw ɲagami an bolo an bɛ se k'olu bila cogoya min na kɛrɛfɛ parce que an ye san caman k'o la depuis 1960 d'indépendance wagati fo bi ani y'a ye an ma se ka développer a ko programme b'an bolo a ma ɲi n'an yɛrɛ seginna ka taa an ka programme ta depuis lawale la kun bɛ cogoya min na je crois que an bɛna nɔ bɔ o yɔrɔ kosɛbɛ o y'an ka hakilina ye ni baara in na inchallah o ɲɛna kosɛbɛ o hukumu kɔnɔ aw ka jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye jamana jɔ sira kan aw bɛ jɔyɔrɔ jumɛn ta min b'a to sini ɲɛsigi don n'a nataw la mɔgɔw ka nɔ dɔ ye k'a fɔ ko université africaine ni ye olu nɔ de ni ye olu jɔyɔrɔw de oui kuma diyara n ye kosɛbɛ université africaine an ka bilan dɔ b'an bolo an b'a fɔ ko d'ici 20 ans 20 ans a bilan bɛ je crois que actuellement an bɛ se k'a fɔ d'ici 15 ans comme ça parce que an ye 5 ans k'a baara kɔnɔna na o ye jumɛn ye an ko n'Ala sɔnna ma an bɛ fɛ ni jamana élection bɛ kɛ jamana Afrique kɔnɔ o b'a kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani san 15 kɔnɔ anw ka université sortissant dɔ ka k'a kɔnɔ o y'an ka laɲini dɔ ye n'i y'a ye an b'o kɛ parce que an b'a dɔn an bɛ kalanden former pour que a ka taa ka jamana le développer an tɛ chômage créer n'i y'an ka programme kɛ cogoya filɛ filière m'an bolo n'i y'o cogoya filɛ i b'a ye tigitigi an ka laɲini ye mun ye an ka jamana ka taa kalanden i bɛ jamana o jamana n'i taara yen i ka se ka nɔ to bon o kɔnɔna na o b'an bolo n'an y'o fana filɛ anw bɛ kan ka nɔ min bila la jamana kɔnɔ n'i y'a filɛ depuis transition daminɛna sisan san o san an bɛ concours de bourse dɔ lancer i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen n'u tilala u ka lycée yɛrɛ k'u bɛ taa université kɔnɔ u bɛ gɛlɛyaba dɔ sɔrɔ parce que kalan musakaw ka ca i bɛ bɔ Segu ka n'a Bamakɔ jiginyɔrɔ i ko ye ka tila ka kalan musaka fana dɔrɔn i ko ba ye maintenant anw bɛ bourse concours da u bɛ na u b'a ɲini an bɛ se ka maa 400 ta ka bɛn ni k'u ka frais de formation ye bon n'i y'a ye o ye jamana jɔ dɔ ye o kɔfɛ fana an ye fɛn dɔ fana jateminɛ an bɛ fɛɛrɛ tigɛ an ka kalandenw an ka programme an ka kalanden bɛ bɔ ka taa yɔrɔ yɔrɔ i k'a dɔn a k'a yira a sabali a ka fierté sɔrɔ k'ale ye université africaine dɔ ye parce que o ye jumɛn ye a ti mɔgɔ dɔgɔya fugari tɛ a tɛna a yɛrɛ kɛ comme qu'on appelle n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na maa minnu bɛ tuma bɛɛ olu bɛ giri mɔgɔw kɔ la k'u deli a ye nin d'a ma nami jamais an ka université kalanden t'o kɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan je crois que hali TVR yan yɔrɔ la an ka sortissant dɔ b'aw bolo yan yɔrɔ la Fatumata Jaabi ninnu olu université sortissant de ye ani Agila ninnu bɛ yan yɔrɔ la inchallah bon yɔrɔ caman de bɛ yen parce que hali an bɛ yɔrɔ min na sisan an ka université sortissant dɔw bɛ yen olu kɛra ambassadeur ye hali Mali kɔnɔ actuellement ambassade dɔw bɛ yen a bɔra an ka université dɔ kɔnɔ bon o y'a dɔ ye a dɔ fana ye jumɛn ye chaque fois ni jamana ye a ka stratégie bila anw bɛ fɛ ka jamana ka stratégie dɔ minɛ an kana bɔ o kɔnɔ o kɔnɔna na ni jamana ko k'an ka mun kɛ an b'olu kɛ n'a ko an ka mun to yen an b'olu to yen c'est à dire programme b'an bolo jamana yɛrɛ ye programme d'an ma an bɛ kan ka baara kɛ n'o de ye bon a n'a ɲɔgɔnna caman comme wagati kɛ cogoya ni wagati b'an permettre an bɛ dɔ fara kan voilà o kɔnɔna na fana anw ka programme na comme Musa Kani bɔra k'a fɔ sisan ko danbe b'an na ka kɔn an b'an yɛrɛ dɔn ka kɔn anw ka étude la an ka recherche la an bɛ recherche min di an ka étudiants ma au niveau de licence master ka taa fɔ doctorat la an b'a fɛ a ka taa étude de terrain kɛ yani an ka mɔgɔ dɔ ta k'an bɛ sɛbɛnni k'a kan Allemagne ou bien arabu dugu dɔ la ou bien occident o ɲɔgɔnnaw na non anw yɛrɛ fɛ comme an y'a fɔ cogoya min na depuis lawale la diɲɛ bɛɛ tun bɛ na an ka dugukolo in kan yɔrɔ la parce que Mali lampidi Ghana Mali tun b'a kɔnɔ lampidi Songhai Mali b'a kɔnɔ ka na lampidi Mali na maabaw de tɛmɛna dɔnnikɛlabaw minnu ye u ka dɔnni sabali ŋanabaw bon olu ŋanabaw ninnu filɛ nin ye an t'o dɔn u ka dɔnni même n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ hali manuscrit min filɛ an bolo yan yɔrɔ la manuscrit ko manuscrit min Mali bolo a ɲɔgɔn ti ça veut dire a ɲɔgɔn ti dugukolo par exemple Tombouctou dɔrɔn dugukolo comme ville Tombouctou manuscrit min b'a kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ville tɛ mun ta ka ca ni Tombouctou ta ye bon i b'a sɔrɔ ko o 0,5 o ma réalisé
o kɔrɔ k'an b'a daminɛ fɔlɔ bon ninnu manuscrits ninnu sɛbɛnna waati jumɛn o sɛbɛnna waati min na hakilisigi bi Mali kɔnɔ o la chaque fois ne b'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni profitera ka mɔgɔw dɔ rencontrer n b'a f'u ɲɛna n yanni an ka solution ɲini yɔrɔ jan an ka solution ɲini manuscrits ninnu kɔnɔ parce que manuscrits ninnu sɛbɛnna waati la hakilisigi bi Mali kɔnɔ manuscrits ninnu sigira waati la Mali wulila ka taa jamana wɛrɛw ka kɛlɛ ban bon n'an seginna olu manuscrits ma ka baara a dɔra an bɛ solution sɔrɔ a kɔnɔ bon nin b'a yira an ka étudiants an b'u bila ka taa manuscrits bɔ an b'u bila an b'a fɔ karamɔgɔ dɔ b'a ka du kɔnɔ a ye taa o karamɔgɔ a ye recherche k'o kan an k'o dɔn parce que ni karamɔgɔ min fatura ten sisan ni san caman nana d'a kan karamɔgɔ kelen an tɛna a dɔn tuguni dɔnni b'a bolo an tɛna foyi dɔn a la o kɔfɛ fana a ye taa kungo kɔnɔ yiriw a yiriw kalan a ko n'o dɔnni d'an ma o n'a ɲɔgɔnna caman o b'a yira k'a fɔ chaque fois an bɛ fɛ ka kɛ an yɛrɛ ye an bɛ fɛ Mali an ka kalandenw fana kɛ u yɛrɛ ye a b'o kɔnɔna na fana n'i y'a filɛ université fana kɔnɔ anw ma sɔn ka taabolo bila an ka ko la taabolo ko t'an ka ko la parce que munna an bɛ jamana min kɔnɔ jamana ni taabolo ka ca n'i ko i bɛ taabolo dɔ gosi ka taabolo a bɛ tiɲɛni kɛ i bolo parce que munna anw ka université ye formation kɛyɔrɔ de ça veut dire Marcus Takwin e bɛ min fɛ i bɛ fɛ ka kɛ informaticien de i bɛ na an b'i former k'i bɛn informaticien ma silamɛya dɔnni fana bɛ an b'o fana d'i ma ça veut dire an b'i kɛ silamɛ informaticien ye n'i bɛ fɛ ka kɛ jurisprudence et droit ye na an b'i former i silamɛ i bɛ kɛ juriste ye o n'a ɲɔgɔnna caman journalisme silamɛ bon taabolo ta an ka ko la o kɔnɔna na alhamdulillah i b'a sɔrɔ an ka karamɔgɔ tuma dɔw la hali i b'a sɔrɔ an ka karamɔgɔ dɔ bɛ yen diinɛ wɛrɛ mɔgɔ de an b'a fɔ a ɲɛna e ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ye mais i bɛna an ye programme dɔ d'i ma o programme kalan e k'i da bɔ an ka diinɛ na an t'a mɛn i k'i ka diinɛ fɔ a ka kalanyɔrɔ la n'i y'o kɛlen je crois que alhamdulillah an ye nɔ caman bila i b'a sɔrɔ bɛɛ b'an fɛ taabolo bɛɛ b'an fɛ yɔrɔ la alhamdulillah o kɔnɔna na i b'a sɔrɔ an ka karamɔgɔw fana ka ca parce que université kɔnɔ i bɛ se ka sɔrɔ karamɔgɔ bɛ taa fo 200 ɲɔgɔn semestre kelen kɔnɔ na bon a bɛɛ ni jamana wɔɔrɔ mɔgɔw fana b'a la i b'a sɔrɔ an ka enseignants dɔw bɛ yen France dɔw bɛ Soudan Maroc Algérie ani jamana wɛrɛ Burkina Côte d'Ivoire ninnu i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka cours di fatara semestre kelen kɔnɔ bon o fana ye nɔ ye an bɛ fɛ ka minnu bila an ka bɛ se ka taabolo kɔnɔ kan inshallah subhanahu wa ta'ala ayiwa hukumu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko aw ka kalandenw waati yɛlɛmaw la a dɔw bɛ gɛlɛyaba sɔrɔ u bɛ fɛ ka facteur min ta ka kalan kɛ ni a ye n'o sera niveau dɔ la yalima aw yɛrɛ fɛ mun bɛ ka na ni o siraw ye sisan oui effectivement ni kalandenw nana anw fɛ université kɔnɔ dɔw i b'a dɔn i t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na yɛrɛ ale kɔni dɔw a y'a mɛn ko université bɛ yen université yɛrɛ kunnen don a diplôme yɛrɛ kunnen don jamana fɛ kalan bɛ yen an fana nana u bɛna don min na ko tɔgɔ sɛbɛn b'a fɔ ne kan ka taa filière jumɛn na i b'a sɔrɔ filière 20 ni kɔ b'a ɲɛ a t'a dɔn a bɛ mun ta bon an b'o lasegin ka taa fɛn masaw ma ani u ka karamɔgɔ duguma karamɔgɔ ça veut dire lycée mɔgɔw olu kan k'o orienter depuis a daminɛ depuis denmisɛnnin ka élève ka san sabanan lycée kɔnɔ o kan ka orienter k'a yirara ani taara université la branches ka ca ni branches bɛ ni branches bɛ bon o gɛlɛyaba dɔ bɛ yen tiɲɛ-tiɲɛ na i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen a b'a ka vie tiɲɛ parce que a bɛ san kelen kɛ a tɛ foyi faamu a la min bɛ ka kalan san filanan na a b'a fɔ ne tun bɛ fɛ ka nin kalan dɔ kɛ jaa nin fana bɛ yen i b'a sɔrɔ étudiant dɔ b'an fɛ a bɛ san kelen kɛ san filanan na o b'u fara komi faculté saba de bɛ yen faculté d'administration technique d'informatique faculté de lettres et des sciences humaines faculté d'agronomie et d'élevage bon généralement i b'a sɔrɔ faculté ninnu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan faculté yani filière bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan faculté d'administration bɛɛ mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ informatique bɛ yen administration bɛ yen finance des entreprises bɛ yen et cetera a ka ca bon aw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan a cours ta ɲɔgɔn fɛ bon ni deuxième année nana se sisan bɛɛ bɛ taa a ka branche la bon kɔnɔna na dɔnni b'a fɔ karisa munna an ti ko kelen dira a ko non ne taara nin branche ninnu na e fana bɛ nin branche kalandenw ɲɛna yan'o ka bɔ ça veut dire ni ba kɛra san min na yan'o ka taa université kɔnɔ o ba y'an ka société kɔnɔ exemple i bɛ taa occidentaux la i b'a sɔrɔ o ka entreprise dɔ bɛ yen san 100 ni kɔ
san 200 kɔ san 300 kɔ a bɛ parce que munna fa bi den lamɔ ka bɛn olu ma u ka continue bon ni nana sɔrɔ e mun kɛ i den bila ka to kalan kɛ n'a nana a b'a développer i bolo inchallah o b'a ko nɔgɔya quoi n'Ala sɔnna ma o diyara n ye kosɛbɛ baara o baara nɔgɔya b'a la gɛlɛya b'a la an bɛ se k'an da don baara ninnu kɔnɔna na sisan gɛlɛya jumɛn de bɛ aw kan bon sisan ne kɔni parce que ne ye mɔgɔ min ye ne an b'a fɔ gɛlɛya tɛ foyi la parce que adamaden en tant que i nana diɲɛ kɔnɔ i ka sigi ni gɛlɛya ye bon ninnu ko ne t'a miiri ko gɛlɛya le mais ni adamaden taabolo yara an ni adamadenw bɛ sigi yan olu ka faamuya la an b'a fɔ ko gɛlɛyaw de sinon ne kɔni fɛ gɛlɛya tɛ parce que o sago tɛ Allah ya khajanakum min al-jannati fatashqa alaysa bon en tant que adamaden ne nana diɲɛ kɔnɔ i ka sigi ni gɛlɛya ye bon an ye mun fɔ sisan kalandenw ka bilasirali a bɛ an sɛgɛn dɔɔnin jusqu'à ce qu'an nana troisième faculté semestre d'attrapage an y'o dayɛlɛ pour que u ka se ka attrapage kɛ nin ko nin kɔsɔn bon o ye gɛlɛyaba de ye ça coûte cher o baara o filanan fana ye mun ye université yɛrɛ fana tɔgɔ caman fɛ comment on appelle lycée classique mɔgɔ ninnu caman fɛ anw fɛ arabukan dɔrɔn de bɛ yen k'a sɔrɔ non n'i bɛ arabu branche ta i b'o ta n'i bɛ français fɛ i b'o ta n'i bɛ anglais fɛ i b'o ta n bɛ profiter k'a fɔ ara université kɔnɔ bamanankan ani marakakan bɛ kalan yen depuis a créé wagati bamanankan min ko bɛ kalan yen kosɛbɛ et c'est matière obligatoire f'i k'a kɛ de parce que n'i ko an ka segin an yɛrɛ ma f'an k'an yɛrɛ ka kan dɔn an ka segin an ka sɛbɛnw dɔn bon o kɔnɔna na o gɛlɛya bɛ yen an b'a yira mɔgɔ la olu la hali projet wɛrɛ b'an bolo n'Ala sɔnna ma san wɛrɛ a b'an bolo an bɛ fɛ o bɛ ɲinɛ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ an ye papier bila an bɛ fɛ ka université tɔgɔ k'a résumer a ka jan kosɛbɛ ka français arabu na an bɛ se k'o baara cogoya min na an bɛna yira don nataw la an b'o gɛlɛya caman sɔrɔ mais kɔfɛ n'u nana u b'a ye mais min ka ɲi kalan daminɛ fo troisième année ma arabu ye ma foyi n ka fɛn bɛɛ kɛ français la voilà bon maintenant ni tɔgɔ kɛra mun bi bɛɛ bɛ don mun na o bɛ nɔgɔya kɛ o kɔfɛ fana an bɛ gɛlɛya mun fana sɔrɔ o ye an ka société yɛrɛ kɛcogoya komi an y'a fɔ cogoya min na adamaden ni e ko e ka laɲini ye bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ parce que karisa bɛ fɛ e ka kɛ a ɲɔgɔn ye karisa fana bɛ na o fɛ e ka kɛ a ɲɔgɔn ye bon o la dɔw caman bɛ yen i b'a ye an man teli ka taa mɔgɔw ka du kɔnɔ ni ye an sanko in ye parce que munna anw bɛ fɛ bɛɛ ka don da kelen fɛ parce que an ka faamuya ye mun ye farafinnaw silamɛya ka taa ɲɛ fo bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni silamɛw donna da kelen fɛ bi ka bɔ da kelen fɛ sini jɔn bɛ s'anw na waritigi y'anw de ye anw silamɛw de diɲɛ kɔnɔ kalankɛla wanew ye anw de ye docteur wanew y'anw ye ça veut dire anw de ye wanew ye mais bɛɛ ko k'ale ka fan bɛɛ ko ale ka kunkolo bon o kɔnɔna na an bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ ni dɔw nana exemple Dramé o kɔni ne k'a bɛɛ ye bɛɛ ko ne ye di yan fɛ mɔgɔ yan fɛ mɔgɔ an kɔni an ka laɲiniw ye bon an b'o gɛlɛya sɔrɔ nin yɔrɔ in na an bɛ profiter k'a fɔ Dramé ka manhaji in ye an kɔni silamɛ i ko silamɛ kɔni i ka bisimila anw fɛ an ka o le y'an ka manhaji ye taabolo ko t'an ka ko la quoi voilà o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ i b'a sɔrɔ kalandenw fana dɔw fana bɛ na anw fɛ i b'a sɔrɔ olu u bɛ fɛ ka u ka tradition kɛ exemple tradition et interprétation o bɛ dɔw bɛ fɛ ka informatique de gestion u bɛ fɔ k'o ta bon o matière ninnu filɛ a dɔw bɛ kɛ français la a dɔw bɛ kɛ arabu la a dɔw bɛ kɛ anglais la mais i b'a sɔrɔ étudiant nisɔn foyi t'ale la anglais la ou bien français mais courage b'a la o fɛ fo k'ale ka kalan bon a dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'u ka taa rattrapage kɛ o tɛ sɔn o bɛ sɛgɛn kɛ mais kɔfɛ i b'a ye karamɔgɔw bɛna fɔ an ɲɛna k'a fɔ ni problème bɛ ni problème bɛ ni problème bɛ bon o fana gɛlɛya b'an na a fɔ an bɛ obligé ka kalandenw dɔw k'u bila ka taa section na o ka taa daminɛ tuguni bon o kɔfɛ fana fɔlɔ la gɛlɛya min tun bɛ se bolo o ye reconnaissance ye ani san caman kɛ na mɔgɔw tun b'an critiquer o la mais bi bi in na alhamdulilayi Mali kɔnɔ université franco arabe la je crois que an de ye an ka papier bɛɛ ta sanfɛ reconnaissance ra ani habilitation na o fana gɛlɛyaw fana nɔgɔyara sisan inchallah o faamuyara kosɛbɛ o hukumu kɔnɔ aw ka kalanyɔrɔ
a bɛ se ka ye yɔrɔ jumɛn na a bɛ sigida jumɛn ninnu na an bɛ don min na i ko bi. ok bi an ka kalanyɔrɔ bi Falajɛ a bɛ Falajɛ ani Ɲamakɔrɔ kaburu dɔ yɛrɛ man jan ɲɔgɔn na dɔw b'a fɔ ko Modibo Sidibe ka so kɛrɛfɛ wala a b'o yɔrɔ fan fɛ n'i taara dɔrɔn n'Ala sɔnna ma waati bɛɛ k'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ mɔgɔw bɛ administration dayɛlɛlen don n'Ala sɔnna ma subahana wa taala. O faamuyara kosɛbɛ yalima farafinna dugu tɔ ninnu aw bɛ ɲɔgɔn kalama wa. Oui, effectivement, comme on a fait une université africaine, nous africains donc on faut qu'on bolo un balma ɲɔgɔn cɛ ni y'a ye ani san o san an bɛ conférence internationale dɔ organiser maaw bɛ bɔ jamana 20 jamana 15 ɲɔgɔn bɛ fara ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ na yɛrɛ an bɛ Cheikh Cherif Ahmad Tidiane an b'a fɔ siɲɛ 2 bɛɛ a bɛ taa participer a bɛ taa ouverture la i b'a sɔrɔ farafinna duguw ka dɔgɔ minnu tɛna dɔw bɛ na Nigeria, Sénégal, Ghana, Gambia, Côte d'Ivoire, Burkina, ça veut dire an ka jamana sous-région comme tɛ o bɛɛ caman bɛna fara an kan u bɛna n'u ka dɔnni ye ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka kɛ gafe a dɔw fana bɛ yen o bɛ kalan k'an fɛ yɛrɛ directement o bɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɔra Burkina ka na loger université kɔnɔ dɔw bɔra Guinée ka na loger dɔw bɔra Côte d'Ivoire ka na loger Nigeria ka na loger université kɔnɔ olu bɛɛ bɛ yen ça veut dire bolodi ɲɔgɔn b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ma dɔw fana ma université caman bɛ yen minnu kɔfɛ farafinna ani olu fana bɛ kan ka baara kɛra ɲɔgɔn fɛ pour que parce que n'i ko université c'est l'univers faut qu'il y a dayɛlɛ tɔw ye n'Ala sɔnna ma. mais kalandenw aw b'u ta niveau jumɛn na. an bɛ kalanden ta n'i ye bac sɔrɔ ni bac sɔrɔ ou bien i ka kalanyɔrɔ ka niveau bac ka k'i bolo attestation de bac o ka k'i bolo n'o b'i bolo i bɛ na an b'i ta an ka tali tacogo 2 b'ara n y'a fɔ cogoya min na depuis transition lancera an ka ministre Keita o waati la Keita le comme ministre de l'enseignement supérieur a y'a ɲini ko université publique ni privé bɛɛ ka transition d'i ma an y'a décision ta n ko n'Ala sɔnna ka transition tɛna san o san an fana bɛ concours de bourse de organiser k'a di maliyɛnw ma bon o bɛ i bɛna o concours participer n'i gagné n'o la dɔrɔn i bɛ don université kɔnɔ direct a dɔw fana bɛ a ma se i ka n'o participer i ka musaka b'i bolo i ka papier dafalen b'i bolo i bɛna i tɔgɔ passer ka na présenter i bɛ don université kɔnɔ. docteur nin baro in diyara an ye kosɛbɛ weleweleda kan jumɛn b'i bolo k'a da nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan. an bɛ welewelekan mun da an balimaw bɛɛ lajɛlen ye maa o maa b'a lamɛnna Fɛrɛfɛla TV la an k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ n'a wagati ni tile bɔra wagati min na n'i ko i bɛ tile bali ka bɔ i bɛ tiɲɛni kɛ bon n'i y'a ye an bɛ yan yɔrɔ bɛ a sababu ɲuman an bɛ an sɛko fo kosɛbɛ n b'a ka usura fana fo kosɛbɛ o kɔfɛ fana an ka hakili to an ka kalan na kalandenw surtout kalanfaw ani bangebaaw ni karamɔgɔw ani direction an ka hakili to kalan na parce que kalandenw b'e bolo o bɛ i denw filɛ i bolo so kɔnɔ don dɔ ale de bɛ n'i place ta ni den dɔw bɛna anw minnu kalan na olu de bɛna anw den kalan don dɔ la bon n'an m'a minɛ ka ɲɛ sini kalan bɛ sɔrɔ an ɲɛ kɔnɔ bon o la an bɛ welewelekan da bɛɛ la bɛɛ ka hakili to kalan na surtout ɲinan kalan je crois que a bɛna kɛ kalan duman ye parce que kalan ani lamɔ an yɛrɛ k'a yɛrɛ dɔn o ɲɔgɔn tɛ bon ni ko yɛrɛ dɔn farafinna a ɲɔgɔn tɛ n bɛ profiter nin yɔrɔ na k'a fɔ maaw ɲɛna san dɔra an ni jamana wɛrɛ Faransi an n'o bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka association dɔ o kun ye avocat dɔ bila ka na pour que an ka se ka papier dɔ bila sen kan a nana a ko Dramɛ k'i b'a dɔn ko Mali nafa min bɛ Mali la ko anw min Mali kɔnɔ anw t'a dɔn olu min kɔfɛ olu b'a dɔn ne ko ye jumɛn ko charte kurukan fɔ ko ne hakili b'a la n ko si n ko hakili b'a la ko ne b'a dɔn n b'a dɔn a sinna k'a fɔ ko occidentaux y'a dogo o b'a dogo olu la olu t'a dɔn fo université kɔnɔ ka recherche la olu bɔra k'a dɔn ko n b'a dɔn k'a fɔ charte ko diɲɛ kɔnɔ ni livre min bɔra sanfɛ olu Ala ta kɔfɛ ko ale de kɛra charte fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ mun dara adamadenw bon charte min kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ bon ɲinan kalan n b'a ɲini ministre de culture fɛ ministre de l'enseignement supérieur o ka fɛɛrɛ tigɛ an ka charte min b'an bolo ka se k'a appliquer k'a lier an ka l'éducation na n'Ala sɔnna Mali kura min fɔra an bɛ s'a ma Mali kura janfa tɛ k'a la namara tɛ k'a la ŋanamu tɛ k'a la n'Ala sɔnna an b'o sɔrɔ wa salatu wa salam ala rasulillah.
foli jara an ye kosɛbɛ vraiment hakila mɔgɔ de ni jɛmukan in lamɛn u bɛ faamu caman sɔrɔ université africaine kunkan ko la an kɔni bɛ tɔgɔ in mɛn mais i bɛ taa sɔrɔ détail caman kun bɛ yen mɔgɔw kun t'a dɔn tuma dɔ la yɛrɛ mɔgɔw fana bɛ siran ɲɛ parce que n'a tɔgɔ fɔra dɔrɔn i bɛ yangaba de ye tuma dɔ la mɔgɔw kun b'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko faamadenniw yɛrɛ ka kalanyɔrɔw de don walawalali ninnu hakila a bɛ faamuya an b'a ɲini ala fɛ a baara ala ka ɲɛ aw bolo folikan jumɛn b'i bolo ka da nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan Nana sɔrɔ Sheikh Jallo an bɛ yɛrɛ fo kosɛbɛ an bɛ Sheikh Kani fo an bɛ Malimato fana ko kosɛbɛ ani fɛn fɛn kɛra sababu ye k'a lase yan an b'an ka foli lase Sheikh fana ma Sheikh Sherif Usman Madani Haidara wa yani Sheikh Ahmad Sherif Tijani Haidara hafizahumullah wa ra'ahuma ani Sheikh Flat lajɛli kɛra bɛɛ lajɛlen an b'o bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ in na fana an b'an ka musokɔrɔba fo sisan i b'a sɔrɔ a fana kun donnen don Sherif Lala a b'a lajɛ wala tuma bɛɛ n'an donna so kɔnɔ n'i y'a ye u y'a bɔ Sherif Lala dɔrɔn fo ne nana an b'a fɔ mama n bɛ fɛ ka journal filɛ ni journal banna dɔrɔn fo ko Sherif Lala ko fɔ n b'a ka journal labila o la mashallah an b'a fana fo kosɛbɛ ala ka sini barika don an bɛɛ la sallallahu ala k'a ɲɛ mɛn amin nana bɛɛ i bɛ bɔ Kayi an bɛ Kayi mara bɛɛ lajɛlen fo mashallah ni waati in na Kayi Daramelakaw mashallah bɛɛ fo dugawu kɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na amin nana bɛɛ an bɛ sɔrɔ ka na suntigɛ baraji kɛnɛ kan Jamiyatul Ansarudine bolofaraba min bɛ Kayi kaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya a sinfilakaw ala sɔnna a ma ka kɛ ni sunkaloba in ye wulikajɔ ani cɛsiriw kɛ ka se ka taa maaw suntigɛ sirakun kan o min ye laɲini ye min ni a bɔra an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka bilasiraliw la k'a fɔ ni sunkalo kalo sera bɛɛ lajɛlen k'i seko ni i donko kɛ a baaraw kɛra cogoya min na an balimamuso Kuntim Zabire ale bɛ walawalali k'a ɲɛ o la min sɔrɔla o la an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ sunkalo ye kalo ye min na ɲɔgɔn dɛmɛw ni hinɛ ɲɔgɔnya o bɛ cari a kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la Jamiyatul Ansarudine bolofara min bɛ Kayikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw u farala ɲɔgɔn kan ni ka suntigɛ ba ɲɛnɛmaya Kayi rond-point ba saba la ka sanga ni suntigɛ bɛ maa minnu sɔrɔ sira fɛ yan'u ka se u baara yaasa k'olu suntigɛ kɛnɛ in labɛnbagaw ka fɔ la ni hakilila ninnu de y'u bila suntigɛ in labɛnni na alhamdulillah ni ala ye jɔn garisɛgɛ ni kɛnɛ in ye i k'a fɔ ko alhamdulillah rabbil alamin donc vraiment an tɛ foyi fɔ ka Ansarudine jeunesse k'u fo nin ye suntigɛ ye Jamiyatul Ansarudine section Kayi a ye min labɛn a n'a ka sifin jɛkulu u bɛɛ lajɛlen ka wele bila an ka ɲɛmɔgɔbaw ma u kana an ka kɛnɛ seereya u kɛlen bɛ ka initiative ta k'a sigi sen kan pour que ka Kayi rond-point jateminɛ ka se ka n balima minnu ni suntigɛ b'u sɔrɔ sira la ka se ka na bɔ olu la ka dumuni d'u ma ani ka suntigɛ minɛnw d'u ma ala yɛrɛ ma jɔnw laɲini ni degun ye donc ala ye jɔnw laɲini ni lafiya min ye o lafiya ɲinitɔ de don jɔn yɛrɛ ye suntigɛ bɛ minnu sɔrɔ degun kɔnɔ ka essayer ka nɔgɔya da dɔ kɛ olu ye ni an bolo nafolo ye an ka commission jeunesse n'o ye jeunesse Ansarudine bi u ye nin baara in labɛn ne bɛ fɔ o ma ko suntigɛ ka silamɛw n'o ye Kayi population a cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ka suntigɛ labɛn ka bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ni ala ye jɔn garisɛgɛ ni kɛnɛ in ye i k'a fɔ ko alhamdulillah rabbil alamin donc vraiment an tɛ foyi fɔ ka Ansarudine jeunesse k'u fo u bɛ nin kɛwale minnu na ya rabbi ala sɔnna k'a jidi ala k'a jidi nin bɛ jamana ka basigi de yira ni jamana ka kelenya de yira k'a yira k'a fɔ jamanadenw bɛ ɲɔgɔn bolo alhamdulillah an tɛ foyi fɔ ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya dɔrɔn vraiment nin kɛnɛ ninnu de la an b'an profiter k'a ɲini an ka jɛ diina denmisɛnninw fɛ k'a fɔ u ka dugawu kɛ jamana in ye halisa basigi ni kelenya a bɛ se ka na jamana in kɔnɔna la cogo min. nin ye suntigɛ ye Jamiyatul Ansarudine section Kayi a ye min labɛn a n'a ka sifin jɛkulu u bɛɛ lajɛlen ka wele bila an ka ɲɛmɔgɔbaw ma u kana an ka kɛnɛ seereya an ka mairie o bi yan ka fara an ka jeunesse conseil régional de la jeunesse o président o fana b'an fɛ yan nɔ vraiment an kɔni an nisɔndiyara suntigɛ in na silamɛya yɛrɛ laɲini de kɛ suntigɛ n'a y'a kɛ a bɛ kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ a bɛ an ka balimayaw tugu a b'an ka jigiyaw tugu o de y'a kɛ nin sunkalo barikama in na an y'an kanu ka se ka nin suntigɛ in labɛn tan cogo la ka kɛ rond-point na pour que an fa n'an baw minnu bɛ bɔ so kɔnɔ ka tile bɛɛ kɛ k'a ɲɛɲini ka na di denbaya ma n'u t'a sɔrɔ ni suntigɛ yɛrɛ b'u sɔrɔ sira fɛ ka se ka suntigɛ di olu ma olu ka se ka suntigɛ sɔrɔ nɔgɔya la silamɛya yɛrɛ ka kelenya n'a ka badenya hukumu kɔnɔna na o la an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ kan foyi t'an fɛ foli dɔrɔn kɔ an ka ɲɛmɔgɔw ka kuma tɛmɛnen kɔ an b'an ka section yɛrɛ fo kosɛbɛ k'an ka coordination fo ani musobaw ni cɛba minnu na ni kɛnɛ kan. an bɛ Ansarudine jeunesse ka suntigɛ kɛnɛ kan
u kɛlen bɛ ka initiative ta k'a sigi sen kan pour que ka Kayi rond-point jateminɛ ka se ka n balima minnu ni suntigɛ b'u sɔrɔ sira la ka se ka na bɔ olu la ka dumuni d'u ma ani ka suntigɛ minɛnw d'u ma pour que sun ka se ka tigɛ joona i n'a fɔ silamɛya y'a ɲini cogo min na a ye sun don retard la aw ka sun tigɛ joona donc n'a sɔrɔ i bɛ sira la i ma se bara ni sun tigɛra a bɛ se ka don retard la donc u y'a ɲini k'a lajɛ Kayi kɔnɔna la se mun kɛra u yɛrɛ ka bolofaraw kɛ ani ka wuli u farikolo la u yɛrɛ sunnen don ka balima minnu bɛ bɔ u ka ciw la ani minnu bɛ bɔ yɔrɔjanw na ka na u dɛmɛ u ka se ka suntigɛ sɔrɔ siradaw la yanni u k'u ka sow lasɔrɔ donc ani k'a di karamɔgɔ ka hakilina n'o ye an bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ n'o ye Asiri Usman Madani Hayidara ye ale ka cɛsiri a n'a denw ka cɛsiri ani Amzadine bureau national ni bureau régional ka cɛsiri nin denmisɛnninw y'a initié k'a daminɛ sisan n'i ye Kayi ta fɛn min ye an ka rond-point Kaso ye o bɛ yen fɛn min ye rond-point Kayindi ye o bɛ yen fɛn min ye rond-point Plateau Liberté ye o bɛ yen yɔrɔ fana la donc k'a fɔ fɛn mun don fɛn fitinin tɛ k'a fɔ k'u bɛ n'u bila dɔrɔn ka taa a bɛ ka di an bɛɛ ɲɛna. Suntigɛ bɛ mɔgɔ minnu sɔrɔ sirada la ka sɔrɔ m'u ka so lasɔrɔ donc ka fɛn dɔ labɛn ka di olu ma cogoya min na u bɛ se ka sun tigɛ teliya la i n'a fɔ Alakira yɛrɛ b'a ɲini an bolo cogoya min na sallallahu alaihi wasallam ko an ka sun don sundon yagaru mais an ka suntigɛ teliya donc o kɔrɔ suntigɛ mana i sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la lahala o lahala la ni dɛsɛ tɛ i ka suntigɛ teliya la o de laɲinina parce que Ala yɛrɛ ma jɔnw laɲini ni degun ye donc Ala ye jɔnw laɲini ni lafiya min ye o lafiya ɲinitɔ de don jɔnw yɛrɛ ye suntigɛ bɛ minnu sɔrɔ degun kɔnɔ ka essayer ka nɔgɔya da dɔ kɛ olu ye ni an bolo nafolo ye an bɛ o de la ka sanga ni nin ye alhamdulillah an ye secteur 3 de ta jeunesse ansardine de don Kayi bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan donc an ye secteur 3 de viser yan Kayiba Kaburudo rond-point n'a bɛ fɔ a ma ko Kaska rond-point ani voilà stade da la donc ani Kasɔn Biennale rond-point ani Kayindi Kaburudo rond-point o secteur 3 de kun ciblelen don k'an ka mɔgɔw bɔ ka suntigɛ di tɛmɛsennamaw ma. Nisɔndiyaba de b'an na bi an ka commission jeunesse n'o ye jeunesse ansardine ye bi u ye nin baara in labɛn n'a bɛ fɔ o ma ko suntigɛ ka silamɛw n'o ye Kayi population a cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ka suntigɛ labɛn ka bɛɛ lajɛlen nisɔndiya suntigɛ la bɛɛ b'a dɔn ka mɔgɔ kelen suntigɛ diinɛ ye min fɔ o la ka mɔgɔ caman sɔrɔ ka olu suntigɛ donc vraiment i b'a ye o koba de ye an nana an sen jɔ ka na o féliciter ka na waleɲuman dɔn plus précisément an ka Kayi jeunesse régional la présidentba n'o ye Adama ye ni baara in daminɛna ale yɛrɛ b'u nɔfɛ parce que nin baara in bɛɛ ye ale ka bonya de ka wuli ka jɔ suntigɛ in labɛnna rond-point caman de la bi Kayi Adama yɛrɛ b'u nɔfɛ o féliciter nin bɛ kɔrɔta de yira a bɛ Kayi jeunesse ɲɛtaga de yira fɔlɔ an b'a ye k'a fɔ setigiw nafolotigiw parce que ala ye se kɛ minnu ye olu tun bɛ kɛ ka caya mais bi a ye jeunesse surtout jeunesse ansardine u yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan à leur propre fond u yɛrɛ kunna nafolo la ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka silamɛw suntigɛ vraiment i b'a ye o ye diinɛ ka koba ye o ye diinɛ ka ɲɛtagaba ye et puis o ye population ka ɲɛtagaba ye donc o nisɔndiya de y'an se yan vraiment k'u fo ka tila fana ka dugawu kɛ vraiment a dɔrɔmɛ kelen bɔra nafolo la ala kana ban monsieur le maire yɛrɛ jɔlen bɛ an kɛrɛfɛ donc depuis sunko daminɛna a yɛrɛ ka fɔ la ale bɛ nin baara in na ale fana nana fara baara in kan ka seereya vraiment k'a fɔ nin ye Kayi ka kunkɔrɔta ye nin ye Kayi ka kunnawolo de ye. Suntigɛ kunba dɔ ye ka dugawu kɛ faso ye yaasa bɛn ni kelenyaw bɛ se ka sabati a kɔnɔna la cogoya min na k'a ɲini dabama fɛ ala ka kɛnɛ ɲɔgɔnna caman yira an na sini kɛnɛyaw la. Ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ to suntigɛ baraji kɔnɔna na ka kɛ ni an filɛ nin ye waati min kɔnɔna na ni ala ma basi foyi kɔ sini araba hakilila commission min bɛ yen ni a ka baara bɛnnen bɛ kalo ɲini ma u bɛ sigi ka se ka kalo ɲini nka direction nationale religieux an bɛ ser'u ma ka se ka lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ sunkalo daminɛw la gɛlɛyaw yera ye u kɛ disposition jumɛn ta min b'a to mɔgɔw ka se k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛ sen na an balimakɛ Gawusu Keyita a ye dakuruɲɛ fila min lase an ka o koɲɛ na an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليك يا النبي ورحمة الله وبركاته. أستاذ جالو يننغا إكا يننغا لجابي أم بروفيتي شرفلا جبرانينا مغو مغو مالكونا مالكوكا نوبكا أنا جاني واتينا أم بفوليدي أبلا جلما antenya anga sababu manko noye anga ministre des affaires de culture et de coutume docteur Mahamadou Oumar Koné
an bɛ an karamɔgɔ fo a Seyid Sherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen olu min télévision in n'o kɛra a sababu ye ka don i ka ɲininkali kɔnɔna la o de ye kalo tɛmɛlen na gɛlɛya min donna kalo ko la yala an ye labɛn dɔw kɛ wa gɛlɛya in a ka se k'a nɔgɔya walima a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ alhamdulilahi rabbil alamina k'i ka kuma jaabi ni ala sɔnna a ma an ye fɛɛrɛ dɔw sigi o fɛɛrɛw ye jumɛn ye commission ye lajɛ kɛ an y'a lajɛ ka sɛgɛsɛgɛliw de kɛ ka jateminɛw kɛ k'a lajɛ baara in bɛ lahala jumɛn na an kan ka mun de kɛ tun baara in bɛ se ka sabati cogo min na o de hukumu kɔnɔna la hakili jagabɔ kɔnɔ hakili falen-falen kɔnɔna la an nana ye k'a fɔ baara in minɛn dɔ de b'a jɛ minɛn dɔ b'a jɛ ni o ye kalo ɲini yɔrɔ ta fan ye sabula an y'a fɔ cogo min na kalo bɛ ɲini commission national ko a tɛ kalo ɲini commission régional ko ale tɛ kalo ɲini commission local ko ale tɛ kalo ɲini o tuma jɔn de bɛ kalo ɲini sisan ni ye ɲininkali gɛlɛn o de la anw ka hakili jagaw kɔnɔ an taara ye k'a fɔ ko normalement jɛkulu dɔ kan ka sigi ka min yamaruya ka min bila baara la n'o bɛ kalo ɲini o de la an y'a lajɛ k'o jɛkulu sigi n'an b'a fɔ o ma ko comité de veille donc i ka ɲininkali fɔlɔ la alhamdulilayi baara in kɔnɔna la an ye comité de veille ni an y'o de hakilina ta k'a lajɛ an bɛn'o waleya nin waati in yɛrɛ kɔnɔna la ni ala sɔnna a ma i ka ɲininkali filanan i ko ko comité de veille ni k'o ye mun de ye an b'a fɔ ko Usa Jalo comité de veille tɛ dɔwɛrɛ ye comité de veille ye jɛkulu de ye jɛkulu jumɛn don an y'a ye k'a fɔ komi commission national tɛ kalo ɲini régional t'a ɲini local t'a ɲini f'an ka baarakɛminɛ de sɔrɔ baarakɛminɛ min n'o bolo bɛ sin a la k'a fɔ k'olu de kan ka kalo ɲini o de nana ni comité de veille hakilina ye comité de veille tɛ dɔwɛrɛ ye comité de veille ye i n'a fɔ lasigiden donc comité de veille ye jumɛn ye misiri kɔnɔlaw ani zawiya kɔnɔlaw an y'olu de ta k'olu k'an ka comité ye i n'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min na ko comité de base walima structure de base an ye o de hakilina nati ka misiri ani zawiya ko ko ye an b'olu de wele ko comité de base olu de y'an ka comité de veille ninnu ye donc an y'olu de ta minɛn de ta san o de ka kɛ kalo ɲinina ye k'a fɔ bolo ka sin olu de ma k'a fɔ ko ni kalo sera kalo o kalo san kalo 12 n'a sera tile 29 na ninnu ka sigi kɛ o kuma la ka kalo ɲini ni kibaruya yera u bɛ kibaruyaw layɛlɛ commission locale la commission régionale fo kana se commission nationale ma ɲininkali filanan n bɛ se ka min fɔ o y'o ye i ka ɲininkali sabanan i ko yala comité de veille yala danfara jumɛn de bɛ ani commission locale ninnu cɛ sabula e y'a ye k'a fɔ commission bɛ yen nɔ o tuma la danfara jumɛn b'ale ni commission locale cɛ danfara min b'ale ni commission locale cɛ ale ka baara ye kalo ɲini de ye ale bɛ kalo ɲini de an y'ale sigi a kama de k'a kɛ baarakɛminɛ de ka se ka kalo ɲini mais commission olu tɛ kalo ɲini donc n bɛ se ka i ka ɲininkali sabanan n bɛ se ka min f'i ye o y'o ye maintenant i ka ɲininkali naaninan i ye ɲininkali kɛ ko yala comité de veille ninnu o tuma la a bɛ sigi cogo di de alhamdulilayi comité de veille ninnu bɛ sigi cogo di an y'a ye k'a fɔ comité de veille ninnu an bɛ a sigi misiri kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a daminɛ Kayi fo Kidal a bɛ sigi cogo di an y'a ye k'a fɔ ko ko n'i y'a kɛ i bɛ ɲɛmɔgɔ de k'a la o de la comité de veille ninnu an ye a jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ an ka alimamiw yɛrɛ kɛ comité ɲɛmɔgɔ ye donc comité président ye alimami mɔgɔ kelen wɛrɛ ka ta ka fara alimami kan o bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ye sabula ni kunnafoni sɔrɔla fo mɔgɔ de ka sɔrɔ min bɛ sɛbɛnni kɛ k'a fɔ karisa ni karisa de y'a ye u y'a ye nin heure la a yera nin yɔrɔ ninnu na donc an y'o fana jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ kelen bɛ fara alimami kan a mɔgɔ kuru bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ 7 ye alimami o ye président ye mɔgɔ kelen bɛ ta n'a bɛ fɔ o ma ko secrétaire sɛbɛnnikɛla donc mɔgɔ 7 de don mais o kɔrɔ tɛ ko olu dɔrɔn de bɛ kalo ɲini ayi la misiri o misiri kɔnɔ zawiya o zawiya kɔnɔ ninnu juru kun bɛ ninnu de bolo n'a waati sera u bɛ jama wele ka fara u bɛ kalo ɲini o tuma ni kalo yera olu de b'a sariya ka kibaruya cani ka na commission nationale ma donc nin ye i ka o ɲininkali ye i ye ɲininkali dɔ wɛrɛ fana kɛ k'a fɔ yala baara in an kelen de y'a kɛ wa ayi commission kelen ma baara in kɛ an ye an sun don jɛkulu la jɛkulu min n'a dɔnnen bɛ Mali kɔnɔ ni bɛɛ b'a dɔn n'o ye alimamiw ka tɔnba ye limama an ser'olu de ma an n'u sigira an n'u kumara ka hakilina min b'an na k'a ɲɛf'u ye an bɛ fɛ ko in ka kɛ tan sabula aw de ta ye ko in ye an b'a dɔn an bɛ profiter ka imama mɔgɔw fo yan kosɛbɛ u ka cɛsiri baara in kɔnɔna la donc
u jɛna n'a ye u fana ye baara in minɛ u bolo an bɛ yɔrɔ min na ko bi imama ye kibaruya carin ka taa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na o tuma ni Ala sɔnn'a ma arabadon u ka structure bɛɛ mobiliser nin ko kama imama dɔrɔn tɛ i b'a kalama direction ministère créé direction de créé la mais bi an bɛ yɔrɔ min na ministre ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ a sera ka direction régionale min créé bi a bɛ taa direction régionale 18 ɲɔgɔnna la donc an bɛ se k'a fɔ an ka directeurs régionaux olu bɛ Mali région bɛɛ la an bɛ yɔrɔ min na ko bi donc olu ni imama localu imama bureau localu bureau régionalu olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka baara in waleya donc an bɛ se k'a fɔ i ka o ɲininkali la an kelen ma baara in kɛ an ni imama ye baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ i ye ɲininkali laban min kɛ i ko yala baara in kɔnɔna la an kelen bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ min ni nin si tɛ kelen wa alhamdulilayi Usa Jalo an y'o fana baaraw an y'o fana boloda sabula an b'a ye k'a fɔ diɲɛ bɛ ka taa taabolo min kan bi diɲɛ yɛrɛ bɛ marché la fɛn min kɔnɔ bi avec le changement climatique kalo yeli bi ɲɛ yɛrɛ ɲɛni jɛ la bi a ka gɛlɛn an b'a ye jamana caman évolué don bi arabu jamana caman b'o la farafin jamana dɔw yɛrɛ b'o la minnu y'a lajɛ ka baara in bolo yɛlɛma ka na ni minɛnw ye minɛn minnu bɛ kalo ɲini kɛ ka na ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu bɛ na u bɛ ɲɛfɔli kɛ kalo kan ka ye waati min na waati jumɛn bɛ yen nɔ poussière bɛ yen nɔ walima bugun bɛ yɔrɔw la donc n'o kunnafoni bɛ sɔrɔ an fɛ waati min na a ka d'an ye don n'a nataw la an bɛna lajɛ k'o don ko in kɔnɔna la mais a tɛ kɛ fiyewu a bɛ kɛ sigikafɔ ani bɛn de kɔnɔ silamɛ n'a waati sera an bɛna bɛɛ de wele bɛɛ b'i hakilina fɔ ko in na yaasa an ka se k'o waleya cogo min na donc an bɛ fɛ ka taama dɔ fana senda n'an ka minisiri ka yamaruya ye an b'a ye an kɛrɛfɛ jamana dɔ bɛ yen n'o ye Maroc ye an n'u bɛ partenaire la ko caman na minisiri ka cɛsiri la an bɛ fɛ ka taama boloda ka se ka taa olu lajɛ parce que olu avancé len don bi kosɛbɛ an b'a ye k'a fɔ jateminɛw yɛrɛ k'a fɔ lajɛli yɔrɔ 200 ni kɔ de b'olu bolo bi baara in kama donc an bɛ se k'a fɔ olu avancé len don kojugu kojugu donc a ka d'an ye don n'a nataw la an bɛ wuli ka s'u ma ka taa an n'u ka falen-falenna kɛ hakili falen-falen kɛ an bɛ baara kɛ cogo min na k'o f'u ye u bɛ baara kɛ cogo min na k'a f'an ye n'an bɛ se ka an ta kuraya cogo min na ka a dɔ fara a fɛngɛ kan an bɛ baara k'o kan donc i ka ɲininkali laban o ye ko weleweleda jumɛn bɛ ne bolo weleweleda min bɛ ne bolo d'abord o ye foli ye ka aw fo ka an karamɔgɔw fo an ka minisiri ka segin k'a fo ka sɔrɔ k'a ɲini alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni Ala ye arabadon jira an na o de bɛ k'an ka siga dɔ ye o kuma la an ye comité de veille minnu fɔ k'a ɲini u fɛ u ka bɔ ka alisilamɛw labɔ ka far'u kan kalo ka ɲini kalo ɲini Jalo an bɛɛ kan ka kalo ɲini kɛ an kunko de e wo ne wo an bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ kɔni bɛ yen n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bɛɛ de ka baara ye nin ye nin tɛ mɔgɔ kelen ka ko ye nin ye an bɛɛ lajɛlen de ka ko ye o tuma la an bɛ weleweleda de kɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka bɔ ka fara an ka comité de veille kan ka fara an ka commission locale kan ka se ka kalo ɲini yaasa Mali bɛ se ka seli min natɔ filɛ ka seli in kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na o tuma la an b'a ɲini Ala fɛ waati min bɛ ka na Ala k'a waati jira an na jamana Ala k'a kolo suma an ka ɲɛmɔgɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u fanga se halisa hakɛto bɔ kan sɔli ala Muhammad Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ an balimakɛ fo ka waleɲuman dɔn ka tila k'a ɲini ayiwa ci fɔra ko a bɛ alimamuw bolo wala sini kɔni mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ ni fitiri saliw kɛra ka se ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ka kalo ɲini a nafa ka bon kojugu kojugu ni kalo sɔrɔla ka se ka kalo yira ka se ka ciw lase teliya la olu mago b'o de la ni Ala ni kira sɔnna ma an b'u fo. Wala i b'a dɔn o kama a ye kuma dɔ fɔ bɛɛ de kan ka kalo ɲini kalo ɲini a ɲininen don bɛɛ fɛ a tɛ k'a fɔ ko jamakulu dɔw bɛ yen k'olu dɔrɔn de kan ka kalo ɲini e kan k'a ɲini ne kan k'a ɲini minnu bɛ k'an lamɛn bɛɛ kan k'a ɲini maintenant ni maaw y'a ye kuma bɛ yen nɔ ni min y'a ye ne y'a ye misaliya la ne man kan sigi dɔrɔn k'a kɛ i n'a fɔ ne tɛ jate la ne t'a la ka n yɛrɛ minimiser ka n yɛrɛ bɔ jate non ni ne y'a ye ne kan ka fɛɛrɛ kɛ k'a lase n ka sigida alimami ma n'i y'a sigi sigida alimami ma ci tɔ kan ka lase yɔrɔ min na olu b'a lase ni e y'a ye e y'a fɔ e y'i ta fɔ ne fana bɛ jamana fan wɛrɛ fɛ ne fana ye n ta fɔ nin fana y'a ta fɔ n'o kunnafoniw de farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunnafoniba kelen mais ni ne y'a ye ne ye n sigi nin y'a ye ne y'a dɔw y'a ye o fana y'a sigi
o fo sutara seyɔrɔ la kunnafoni ma se olu kana hadamadenw ye ni kunnafoni ma se n'olu y'a yira ko kunnafoni ma se an ma o kɔfɛ ne bɛ sɔrɔ k'a fɔ ne tun y'a ye o de bɛ na ni fɔ ɲɔgɔn ye n'i y'a ye dɔrɔn a kan ka lase yɔrɔ min na a lase sigida alimami ma ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ala ka an dɛmɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ an bolo nin kɛnɛ kan an bɛ foli ta k'a ɲɛsin an kanubagaba dɔ ma kɛrɛnkɛrɛnya la an fana karamɔgɔ seyidi sheikh usman madani hayidara a kanubagaba dɔ ma ka taa fo furu fana dugu min bɛ yen ko fɛngolo a sigilen bɛ yen entrepreneur de don a ye wari ci an ma k'an ka misi dɔ ɲini ka o fara an ka misi santaw kan kolo konɛ a tɔgɔ y'o de kolo kɔnɛ a bɛ fo fɛngolo furu sheikh usman madani hayidara ayiwa kanubagaba de don en même temps fana an ka bɛn maaya la o cɛba dɔ de don an bɛ dugawu kɛ ala k'a n'a sara nafolo bɔra nafolo min na ala ka barika dɔ la o kuma kɔnɔ an bɛna siraw labila aw ye aw ka se ka don nɛgɛjuru siraw la ka se ka foli ni dugawu kɛ n'a ma ɲɛ an b'o kɛ ɲɔgɔn ye don o don walasa ka se ka kalo in tɔ timɛ nɛgɛjuru sira min ye sanfɛta ye o de ye mali ta ye an b'a ɲini mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen k'a bɛ mali la u ka weleli kɛ o sira la mɛ dugumata in bilala kɔfɛmɔgɔw dɔrɔn de kama n'o ye 78 68 70 14 mɔgɔ mɔgɔ bɛ mali kɔnɔ an b'a ɲini fɛ ala yɛrɛ de kama i k'o to kɔfɛmɔgɔw ye kɔfɛmɔgɔw fana numero dɔ in u k'o to yen ni ala ni kira sɔnna ma n'o kɛra bɛɛ bɛ don ka weleli kɛ sagoya la ni ala sɔnna ma nɛgɛjuru sira labilalen don ni waati la ka se ka foli ni dugawu kɛ dɔ bɛ yen salamu aleykum assalamu aleykum baasi t'i la allo allo salamu aleykum salamu aleykum assalamu aleykum waaleykum salam abedi kori baasi t'i la alhamdulilah i yɛrɛ dun i tɔgɔ ni jamu i bɛ ka weleli allo ayiwa nɛgɛjuru siraw olu kɔni tɛ ka sira sɔrɔ fɔlɔ an bɛ foli ni waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin welelikɛla bɛɛ lajɛlen ma dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta assalamu aleykum a bɛ cogo di kori baasi t'i la alhamdulilah denbaya dun tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ abu sanogo ka wele ka bɔ Côte d'Ivoire Jokoyi abu sanogo a bɛ di Jokoyikaw ka kɛnɛ alhamdulilah aw bɛ ka jamukan lajɛ wa an bɛ ka jamukan lajɛ waati bɛɛ lajɛlen bisimila an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw ma an bɛ aw yɛrɛ fo Amadu Jalo an b'i fo aw ɲɛ ka jama bɛɛ lajɛlen fo a ka wulikajɔ la ni ala sɔnna ma a ka walawala a n'a ka kunnafoni ɲuman na Amadu Jalo an y'i kanu fo ka tɛmɛ dan kan an y'i kanu fo ka tɛmɛ dan kan o diyara an ye kosɛbɛ an bɛ foli k'an ka serviteur Usumani Seru Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni ala sɔnna ma a n'a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo ni ala sɔnna ma ka maliden cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ fɛn bɛ tunga na fɛn bɛ Mali kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo ni ala sɔnna ma a foli bila an ka président Asimi Goyita a n'a ka cɛden bɛɛ lajɛlen a n'a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna ma sisan ala ka kalo nɔgɔya an ye amin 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 a garijɛgɛw lase ala ka hamu nɔgɔya amin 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 ala ka san hɛrɛ caya amin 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 ala k'i ka invité bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo ani ka teleso baarakɛla bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ fo o diyara an ye kosɛbɛ vraiment a ka wula bolo an bɛ Jokoyikaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la a dugawu kɛ kalo in ala k'a tɛmɛ hɛrɛw na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum Amadu Jalo a bɛ cogo di baasi t'i la Mamutu Tarawele don nɛgɛjuru kun y'an janfa alhamdulilayi baasi tɛ Mamutu a ka kɛnɛ a ye sirabatɔw jigin sɔngɔli allo nɛgɛjuru sira an b'a ɲini welelikɛlaw fɛ allo salamu aleykum salamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum aleykum salam a bɛ cogo di an b'a la tanu kɔri baasi tɛ yen alhamdulilah an b'a la tanu Jalo somɔgɔw bɛɛ alhamdulilayi baaraɲɔgɔn lajɛlen ka kɛnɛ an b'a tɔgɔ mɛn ka ɲɛ Birima Kulubali don Yirusu mara la Simona
kori basi la kulubali ama baji foita mala tano demba yaudu baji foita demba yaula abe ka jamu kan laje ko jugu ka fo ka wele ka fo a jamu kan akemande ka fango alhamdulillah ame ko ka kan ko ono ko ka kan atlo bala no bela jelo ko era jinga tar daga ko nanga shirifu ge tuan shirifu madan haidara ya bani ana ka demba bela jele ame am sarto don bela jele ko ni be jawana ko ni be jawana ko kan ka o yere ko o jaranye ko sobe ni ko yere ko amari tigal ni ala sonama be ko bal ko ni Côte d'Ivoire ni ala sonama basi foita la ni ala sonama domene no amena aleta assalamu alaikum kodi basi tila allo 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 assalamu alaikum alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh abi chogodi aje soda da jallo alhamdulillah ni baran chesri ko basi goni alhamdulillah bas fete de mabe to bas fete to kani jamu be ka wele ka bom e mamadou mayga ka won be gabon mamadou mayga basitila bas fete wallahi alhamdulillah alhamdulillah ni baran chesri aw ya ko bas wala ambe ala tanu alhamdulillah wallahi gamo ko ka kene Allah bas fete wala o nyana ko sobe alhamdulillah ya do ka kene goni o ka kene bas fete wala aw ka jam ko na kana ko sobe de yayi de wallahi kana ko sobe wallahi awala jela ambe amana karamo bafo ya bani ana ka demba be ala jele ni ala sonama ani se flo be ala jele ni ala sonama mba yo fo foli jaranye ko sobe ani anga karamo kan mi kere fa ay nga foli fa ko sobe ni ala sonama globala inshallah nga mama to mi kere ko be ala jele nga foli be inshallah o ka foli do inshallah jaranye ko sobe ni baraji nga juru sira amina lablaw ye ka se ka foli ani duwaw kɛ ani ɲɔgɔn cɛla la ni waati na dɔ bɛ yen nɔ an bɛna an sɛnsɛn ko o ta assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum ni waati na an b'a ɲini aw fɛ k'a fɔ nɛgɛjuru kɔni réseau tɛ ka sɔn kosɛbɛ bi assalamu alaikum walaikum salam wa rahmatullah tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah tɔgɔ ni jamu imam nyare ka badara imam nyare ka badara imam basi tila Suleiman nyare ka kurwal Suleiman nyare ko di baraka ka kene Suleiman nyare ka badara afamyara basi tila kon basi tila baraka alhamdulillah badala ka kene ba o ka kene alhamdulillah basi tila abe ka jamu kala je aga isan ka dan ko jaray Allah ta kalmo ngani amin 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 ayara ta ta ko ko ngani amin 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 ay batul ni ko ngani Allah ta amin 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 ata ko ni ko ka dan ko to na jaranye ko sobe ala kan to nyoy assalamu alaikum assalamu alaikum allo assalamu alaikum aywa ame hakato nyini bi niga dobe no an bo laje niga juru sirate ka son ko sobe assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah to ni jamu be kan wele ka bom me ko di bar kono w3 me ko di bar kono Côte d'Ivoire ito ni jamu isa kone abedi isa kone basi tila basi fultana alhamdulillah kone basi fultana alhamdulillah bismillah be ka jamu kala je
an bɛ ka lajɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na vraiment an bɛ ka lajɛ non a ka mission a ka di kojugu a y'a ye dɛ sanga ni bɛɛ lajɛlen na wulada fɛ n'an bɔra Tafsir la an bɛna sigi k'a lajɛ yɛrɛ de an bɛ aw fo a ka baara la o diyara an ye an bɛ Ustaz Kane fo a tulo b'a la an bɛ Malimati yɛrɛ fo a kɛrɛfɛ an bɛ an fa n'an karamɔgɔ Seydi Seku Ramadan Hayidara an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn y'a banni ka dugawu kɛ a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ ni Ala sɔnn'a ma voilà an bɛ Gabio 3 section de kɔnɔ inchallah o ɲɛna kosɛbɛ k'an bɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo an bɛ hakɛto ɲini welelikɛlaw fɛ nɛgɛjuru sira cogoya la bi a tɛ ka sɔn kosɛbɛ ni Ala sɔnn'a ma sini ye don dɔ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka baara ninnu kɛ an bɛ hakɛto dafalen ɲini fɛn o fɛn ni u sera k'an sɔrɔ fɛn minnu ma an sɔrɔ u ka hakɛto kɛ Ustaz welelikɛlaw la jɔn sera ka don bi i y'a fɔ cogo min na nɛgɛjuru cogoya kama maa damadamanin de sera k'an sɔrɔ Abu Sanogo Jokoyi Côte d'Ivoire jamana kan an baarakɛɲɔgɔn Mamutu Traoré radio énergie la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Birema Kulubali Simana Yɔrɔso mara la Mamadu Mayiga Libreville Gabon jamana kan Sulemani Ɲare Badala fo ka taa se an balimakɛ Isa Kone ma ka bɔ Côte d'Ivoire ni Ala sɔnn'a ma o la n'u ma se ka a sɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini u fɛ ka ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka an n'u dɛmɛ o kɔfɛ an nisɔndiyalen kɛlen kɔ ka Ala tanu ka barikada duwawu kɔni kun kɛra a ka ca Ala fɛ an ka mobili ko la Ala b'a sagoya la an y'a fɔ cogoya mun na diɲɛnatigɛ la ka sababu man dɔgɔ ka an fana karamɔgɔ Seydi Seku Ramadan Hayidara kɔni balolen to mɔgɔ mɔgɔ a ka ca Ala fɛ ni kɔni sɔnna ni ŋaniya jɛlen k'i jɔ a ye ka tugu a kɔ a bɛ min fɔ k'a labato a bɛ duwawu minnu kɛ o barika a tɛ dɛsɛ foyi la Ala sɔnna ka mobili nɔgɔya an ye Hayidara kama min y'a di a ko ko a y'a di Ala kama an ka a tɔgɔ to gindo an ka duwawu kɛ dɔrɔn wala tellement ko in yɛrɛ bonyana an ma an fana ko an bɛ se ka duwawu dɔrɔn de kɛ wala fɛn o fɛn kun bɛ a kuma la bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ dɔrɔn an bɛ nin ye min kɔnɔ dɔrɔn o de ye Hayidara n'a ka denbaya ye Ala k'u sara an bɛ duwawu k'u ye Ala ka ɲɛ m'u la sabula mɔgɔninfin dɔw bɛ yen olu suma n'a b'i kɔ diɲɛ ma yɔrɔ yɔrɔ Ala bɛ sɔn hɛrɛ dɔrɔn de siga foyi t'a la o la an bɛ duwawu kɛ Ala ka min y'a di Ala k'a sara a taara nafolo min na Ala kana ta yɔrɔ lawaleya Ala ka kɛ ciba bonya kosɔn sali ala Muhamadu wa ali o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'an sɛnsɛn ka taa Nurul Madaniya Kalu Kulubali ni a ka jama ka se ka u ka bi jɛmukan u kɛlen don ka bilasiralikan min labɛn an ye an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ Waalaikum salam. Sire. Hɛrɛ sira. Ala ka tile hɛrɛ d'an ma. Ala ka garijɛgɛw fo. Ka sababu ɲuman k'a ye. Ala ka duwawu. Amina. E kɔrɔkɛ. Seli sera dɛ. I yɛrɛ b'a kalama fɛn bɛɛ ka y'an san wagati la. An ka musaka ko. Sire. N'i y'a ɲanguma yɛrɛ bɛɛ sera ka sɔrɔ o ma se k'a fɔ a seli musaka di aw ma. O ye wagati n'a cogoya ye. Sisan ma nɔgɔn. Wagati yɛrɛ de ka gɛlɛn sisan. E ko cogo di? An ta man gɛlɛn denmisɛnnin ninnu de ta ka bilasira ne ni dɔgɔnin ta man gɛlɛn denmisɛnnin ni Ala sɔnna a ma nin diyara n ye Sire tile fila in na n bɛ n kodo cogo bɛɛ la walasa ka denmisɛnninw ka musaka ɲini ka dira n ma i y'a faamu a diyara n ye yɛrɛ de. n bɛ na. awɔ. Seli sɔgɔma. a ni sɔgɔma. Lagare hɛrɛ sira Ala ka tile hɛrɛ d'an ma ka garijɛgɛw fo. Lagare si. I kɔrɔmuso yɛrɛ bɔra yan sisan an tun bɛ ka kuma seli musaka ko kan n y'a yira la n ko wagati ma nɔgɔn ma a fɛnɛ a ye ŋɔni bɔ n sen na a ko n ma ko aw ta man gɛlɛn ko denmisɛnninw de ta ka gɛlɛn. O ye Sire ta ye o tɛ ne ta yɛrɛ kɔrɔ. Lagare. Awɔ ne ta ka gɛlɛn ne bɛ fini san ne ka fini bɛ don dɛ.
me fini do ina fo yere ba kalama san to la be ke chugumna complexe saba so ko mana fe anga to blige fini ana me kla ka shanye klinga fe ula fe tukuni ame kla ka na be ka fu la tukuni la gare n'a fɔra ko an bɛ mun dun seli yɛrɛ don an bɛ ka jɔrɔ ni o ye e bɛ tila ka ni dépense baden min cité tan hali daga ma sigi daga kana sigi yɛrɛ ne ka fini bɛ sa awɔ i b'a bɔ yɔrɔ i b'a bɔ yen ka di ne ma nin waribɔ min sanu gɛlɛyaba de in na sa han alhamdulillah an bɛ nin yɔrɔ fɔ an balakaw bɛɛ lajɛlen an ka hakili to a la kumana min na ni gɛlɛya bɛ an ka dutigiw la an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ an ka gɛlɛya in ta o bɛ ta cogo jumɛn na musaka fɛn o fɛn de bɛ yen ni o musakaw toli ni o tɛna ni degun ye an ka lajɛ ka an ɲɛtugu k'o dɔw bila o dɔ de ye selifini ko ye selifini a sanbaliya a ti baasi foyi de se nka n'i y'an ka ja lajɛ sisan i b'a ye k'a fɔ muso ko ko fɔ selifini de ka sa hali ni seli don na ni olu tɛna na dumuni kɛ a yɔrɔ o gɛlɛya la sa dɛ selifini ko fo ka taa o fisaya k'o yenga ka tɛmɛ seli don da la donda kan an b'a ɲini an baw fɛ u ka nin yɔrɔ in faamuya n'o kɛra o bɛ sɔn ka diya an ye wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman di salifini ko ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ ko ni sɛgɛn ni ni bingabɔ in bɛɛ lajɛlen kɛra nka ni sali sera dɔrɔn i b'a ye a bɛɛ bɛ taa fili ji la tiɲɛna o ma nɔgɔ dɛ limaniya ko dɔrɔn de don ni ala y'a se kɛ min ye alhamdulillah kosɛbɛ ni i furu ɲɔgɔn ala ma se k'a ye hakilila waatiw tɛ kelen ye ni waati ka gɛlɛn ni waati ka gɛlɛn a bɛ géré mais n'a se fana bɛ min ye sunkalo la an bɛ deli k'a fɔ yan nɔ an balakaw u ye sunkalo kalo bɛɛ kɛ tɔrɔkɔ la gabu sisiw ni funteniw ni fɛnw na ni ala y'a nɔgɔya n y'a fɔ ka ɲɛ ni ala y'a nɔgɔya ye i fana ka fɛn d'a ma a wa seli don min b'a la nisɔndiya o fana o ye dutigi ɲuman bɛɛ ka wajibi ye voilà o kan ka kɛ hakili ɲuman yɛrɛ b'o fɔ nka ni gɛlɛya bɛ yen ni se tɛ yen o fana y'a dama kuma wɛrɛ ala deli a ka garisɛgɛ ɲuman di dutigi bɛɛ lajɛlen ma a bɛ ten o de bɛ parce que o bɛ taa jimi sira fɛ waatiw tɛ kelen ye o awɔ mɛ n'a se bɛ cɛ kana ka kɛ an y'o de fɔ mɛ aw yɛrɛ b'a dɔn se tɛ yen sisan kow ka ca i m'a faamuya an b'an kun bɛ denw ta la n'i ko k'i ka denw ta san ka baw ta san kuma ka ca dɛ an bɛ dugawu de kɛ ni hakili ɲuman na. ka lemurubaji o bɛ fanga ni kɛnɛya di d'aw ma peresiyamanw o ye mangoro balamo gɛrɛgɛrɛw de sugantilen ye k'a nɔnɔ baw ye. ni peresiya anana ye a ye jabibi kɛnɛkɛnɛ duman ɲɛnafinbaw la. peresiya ka biyakiji timiya ale tɛ fila fɔ wa peresiya ka cocktail n'i ma nɛnɛ i tɛ se k'a faamuya. peresiya anana koko ni fɛnw ka loloni a bɛ kɔni maa t'ale kɔrɔfɔ maa ye tuguni ni peresiya ka ju kɛnɛ timaw ye a yiridenw bɛɛ lajɛlen nɔnɔ jabɔ don o don nisɔndiya ani damu na. Ustaz Kanu bismillah nafila ye jumɛn ye jalo bi sunkalo tile 28 an bɛna don 29nan su la sunkalo tile 29 su o nafila ye jɔko 6 ye jɔko kelen o kelen fatiha kalannen kɔfɛ qul huwallahu ahad siɲɛ 20 qul huwallahu ahad siɲɛ 20 salam laban bilalen kɔfɛ ya rahimu ya rahimu ya rahim o yiridu siɲɛ 100
sunkalo su 29 nafila joko 6 salam bila ko 7 joko kile o kile fatiha siɲɛ 1 qul huwallahu ahad siɲɛ 20 salam laban bilalen kɔfɛ ya rahimu ya rahimu ya rahimu i b'o wirdu siɲɛ 100 mɛ Allahu taala deli ala ka kɛ cogo nɔgɔya ni mun y'a kɛ ala ka minɛ an bɛɛ lajɛlen amin ala ka o duwawu minɛ amin ya rabbal alamin o kuma kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'an sɛnsɛn ka na kɛnɛya ko nasira la dɔgɔtɔrɔ ko Ustaz, an bɛ an ka dɔgɔtɔrɔmuso fo n'o ye Tata Kujayi Ture a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la bi a kɛlen don ka walawalakan ye bana taamasiyɛn na bana taamasiyɛn min n'i y'a yɛrɛ la i kan ka boli joona ka dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ an ka jɛ a ka sɔrɔ minɛnw ɲɛma da ka sɔrɔ ka segin ka na mama fɛn min ni teliya an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na Eba ita yin fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di tiɲɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyina Zeyina i tɛ dɔɔnin k'a la tiɲɛ na Zeyina ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲuman ye Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tɛ Zeyina de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de tɛ Zeyina aw fo ka aw waleɲuman dɔ aw minnu matarafalen don Sherifula Jabaran so la sanga ani wagati aw bisimila kukura dɔgɔtɔrɔw ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min n'a sigira sen kan ka sanga ni sunkalo la ɔramakalo ye walasa ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun don doncogo ɲuman na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma ka tila ka sun barajiw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sira kan bi an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw kirisi karijaki tamasiyɛnw a tamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ disi b'i dimi dusukun bɛ disi de kɔnɔ o de kama i disi b'i dimi disi dimi min don disi camancɛ o de b'i dimi k'a kɛ i b'a fɔ ko doni sigilen don a kan o dimi senfɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka bɔ ka bin n'a dimi y'i minɛ a tɛ taa o nɔgɔnin na a dimi bɛ se ka to sen na fo miniti 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ a dimi bɛ se ka bɔ a nɔ la ka na sen na bolo fo ka taa se kan ma kuma dɔw la o cogo kelen na dimi bɛ se ka na kɔnɔbara fɛnɛ fan fɛ dusukun bɛ panpan a bɛ teliya fu bɛ wɔsi disi bɛ se ka gɛrɛntɛ fɔnɔ kuma dɔw la ninakili bɛ degun fo ka na ni sɔgɔsɔgɔ ye kari bɛ se ka bɔ kuma dɔw la a bɛ se ka nin bɛɛ bila dɔw la dimidalan jɔyɔrɔ fosi t'a dimidali la jabɛtitɔw fɛ yen ninakili degun bɛ se ka ye olu fan fɛ ka d'a kan ni jabɛti sera yɔrɔ dɔ ma fɛn min ye dimi yɔrɔ ye kuma dɔw la jabɛtitɔw t'o jateminɛ ka d'a kan adamaden kan ka dimi jateminɛ ni yɔrɔ minnu ye jabɛtitɔw fan fɛ i bɛ taa sɔrɔ jabɛti kɔlɔlɔ ye dankari kɛ o yɔrɔ la k'o yɔrɔ tiɲɛ o kama dimi yɔrɔ olu ka jateminɛba tɛ boli o kan nka o ninakili bɛ se ka degun walima dusukun panpan n'i y'olu jateminɛ i yɛrɛ la a tɛ furudimi fura dimidalan ta kun bɔ a ka kan i ka wuli o yɔrɔnin bɛɛ ka taa kɛnɛyaso la dɔgɔtɔrɔw ka se ka dusukun taamasiraw jateminɛ o bɛ kɛ sababu ye ka niw kisi kosɛbɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ donni minɛ i ko bi nin bana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ furakɛ Mali jamana kɔnɔ nin waleya in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka mɔgɔ la sɔmi i ka wuli ka se kɛnɛyaso la ka d'a kan ka to so ka dimidalanw ta i yɛrɛ ma nafa t'a la ka d'a kan a tɛna mago ɲɛ wa a tɛ se ka foyi ta ka bɔ a dimi ma sinɛ la jateminɛw y'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu n'olu bɛ bɔnɛ u ni
na ka sababu kɛ crise cardiaque kuma dɔw la n'a bana dɔnna jamanadenw fɛ a tamasiyɛnw ka fara kunbɛ ko ɲuman kan caaman bɛ se ka kisi bana caaman wɛrɛw bɛ nɔ minnu bɛ se ka nin waleya in lase mɔgɔ ma nka crise cardiaque o y'a fɔlɔfɔlɔ ye a filanan bɛ se ka kɛ embolie pulmonaire jamana minnu bɛ nɔ ko kɛnɛya yiriwalen n'u kosɛbɛ crise cardiaque de dɔnnen n'u kosɛbɛ o jamanaw la min ye kun fɔlɔfɔlɔ ye ka nin waleya se mɔgɔ ma kɛmɛ sara la 95 crise cardiaque bɛ se ka ko o saya sababu ye o jamana ninnu na ni Mali jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ nin san laban ninnu na a yirala ka fɔ crise cardiaque fɛnɛ mɔgɔ bɔnɛta ka can kosɛbɛ caman mina k'a fɔ k'u dusukun b'u dimi sɛgɛsɛgɛliw bɛ laban k'a ye k'a fɔ jolisiraw gerennen don dɔw yɛrɛ bɛ se ka bɔnɛ u ni na ka sɔrɔ furakɛli yɛrɛ n'u ma don fɔlɔ hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan aw ni ce aw ka ɲɛmadali la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o ye 72 44 56 18 aw ni ce a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ. Mama fɛn min ni tela man rendez-vous yɛrɛ in jigin an dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kamante na Eba e ta in fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyna i tɛ dɔɔnin k'a la tiɲɛ na Zeyna ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zeyna sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye taa can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zeyna k'aw taama ɲuman ye Zeyna e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zeyna de kan n'a bɛ galabu kɛnɛya de Zeyna an bɛ an ka kɛnɛya mɔgɔ tigilamɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la Dr Buware an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ a ye ka masina bɛɛ fɔ a tɔgɔya la ka dugawu kɛ Ala ka kalo in tɛmɛ yɛrɛ kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ ka kuma i ye faamuya caman sɔrɔ a la an ka dɔgɔtɔrɔmuso tun bɛ ka kuma crise cardiaque tamasiyɛnw de kan n'o ye ka bali ka kirin i yɛrɛ ma a ko crise cardiaque tamasiyɛn fɔlɔ yɛrɛ bɛ dɔn dusukun de la dusukun bɛ i n'a fɔ gabakurun de b'a kɔnɔ a bɛ minɛ ka seere o la kɔnɔ sanfɛ la o fana bɛ minɛ k'i dimi kosɛbɛ i kunkolo b'i dimi fɔnɔ bɛ na o la ni mɔgɔ ye nin tamasiyɛn yɛrɛ la i ka boli ka kɛnɛya tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ lafiya sɔrɔ i ka kɛnɛya kɔnɔna la inshallah ni Ala sɔnna a ma nin fɛn ninnu fɛ kun de ye ka se ka ɲɛbila kalanw kɛ mɔgɔw la dɔgɔtɔrɔw timina ka di kɔnɔ jɛlen de don ka ca Ala fɛ nin fɛn ninnu n'i y'a tamasiyɛn yɛrɛ la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ayiwa fɛn dɔ bɛ yen o la n'a yira an fɛn o fɛn na an ka hakili to a la an ka boli ka kɛnɛyaso magɛn min b'a to an ka se ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati Ustaz Kan an bɛ sɔrɔ ka na bisu in na nafila an bɛ segin a kan tuguni an su na nafila su ne sunkalo su 29 ye o nafila ye jɔko 6 salam bila ko 7 jɔko kelen o kelen fatiha kalannen kɔfɛ qul huwallahu ahad siɲɛ 20
ni salam laban lalen kɔfɛ ya rahimu ya rahimu ya rahimu o siɲɛ 100 an bɛ se ka kan su in na sunkalo su 29 o nafila ye joko 6 salam bila ko 7 joko kelen o kelen fatiha kalannen kɔfɛ qul huwallahu ahad o siɲɛ 20 joko kelen o kelen salam laban bilalen kɔfɛ ya rahimu ya rahimu ya rahimu o siɲɛ 100 mais ala deli ala k'a kɛ cogo ɲuman nɔgɔya ɲɛ ka minɛ an bɛɛ lajɛlen n'an y'a kɛ ala ka minɛ o hukumu kɔnɔ sa kan an bɛ ne ka ni waati min kɔnɔna na mɔgɔw hakilila kana ka jigin min na o ye zakatul fitri ye kosɛbɛ mɔgɔw k'u hakili to a la kosɛbɛ yalima nafaba bɛ zakatul fitri la kosɛbɛ yɛrɛ an karamɔgɔw da sera a ma kosɛbɛ zakatul fitri ye fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka suna yɛlɛ sun gulonnen bɛ to hadisaw b'a fɔ ko sun gulonnen bɛ to ko fo zakatul fitri ka bɔ sun kɔnɔna la fili misɛnnin dɔw bɛ se ka hadamaden sɔrɔ walasa k'o fili misɛnnin ninnu bɛɛ lajɛlen ban k'u yafa zakatul fitri bɛ bɔ zakatul fitri fana muri ɲɛ kelen de don muri ɲɛ kelen a sumali minɛnw bɛ yen nɔ a bɛ feeretaw bɛ dugu fan bɛɛ lajɛlen na i k'a ɲini dɔw b'a pese a kilo hakɛ fɔ jalo kilo hakɛ fɔli ka ɲi mais a ka peseli ɲinan ye o de ɲininen don kosɛbɛ ka d'a kan n'i ye poids fɔ tuma dɔ la balo cogoyaw kama poids bɛ ɲɔgɔn jɛ misaliyala n'i ye muru fa malo la ou bien i y'a fa saɲɔ la tuma dɔ la n'i y'o bila bascule la i bɛ t'a sɔrɔ poids bɛ ɲɔgɔn jɛ dɔɔni donc n'i y'a pese malo la n'i y'o poids hakɛ fɔ ni min y'a ta pese saɲɔ la taara pese saɲɔ la o la wala balo wɛrɛ la u bɛ ɲɔgɔn jɛ dɔɔni donc ni min ma dɛsɛ minɛn in yɛrɛ sɔrɔ ka suma ni o ye maa kelen o kelen muri ɲɛ kelen kira ka muri o ɲɛ kelen maa kelen wo kelen voilà i ka du kɔnɔ maa o maa bɛ i ka mara kɔnɔna la hali i ka du baarakɛla ni baarakɛla b'i ka du kɔnɔ i ka baarakɛden an b'a fɔ cogoya min na i kan ka muri bɔ a ye den fitinin a ye min wolola ka bɛn o don fajiri ma i kan ka sumali kɛ a ye a bɛ taa di fantanw ma se tɛ minnu ye minnu mago bɛ a la walasa olu fana bɛ se ka kisi selidon delili ma o seli bɛ se ka kɛ u bolo nɔgɔya ani lafiya la cogoya min na silamɛ ye hinɛ diinɛ de ye ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ de don ala k'a kɛ cogo ɲɔgɔn ye kabini bi kabini kunu ɲɔgɔn na a bɔli bɛ se ka daminɛ a bɔli tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko seli don dɔrɔn kabini seli tɔ ye tile 2 ɲɔgɔn ye a baaraw bɛ se ka daminɛ n'o kɛra o yɛrɛ ka ɲi kosɛbɛ a ka se a se yɔrɔw la a ka di a dibagaw ma joona u ka labɛnw kɛ ni a ye ka bɛn selilu ma u ka hakili latigɛlen ka don seli kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka suma minnu bɛ yen tellement ɲɔ malo kaba a bɛ se ka bɔ nin bɛɛ la voilà min ka ɲi min bɛ dun jamana kɔnɔ ka caya a bɛ se ka bɔ o la an fɛ yan nɔ o ye ɲɔ ani malo nin bɛɛ bɛ dun wala ɲɔ o bɛ kɛ basi ye a bɛ kɛ to ye a bɛ kɛ mɔni ye malo o bɛ dun ka caya n'i y'a bɔ nin fila fɛn na hali sariyatigi dɔw ye nɔgɔya kɛ a la yɛrɛ olu k'i bɛ se ka hali a wari laban bɔ n'i bɛ fɛ k'a bɔ malo la n'i y'a ye malo kan ka bɛn nin hakɛ de ma n'i y'a wari yɛrɛ fana bɔ k'a di sariyatigi dɔw ye nɔgɔya kɛ a la ka fɔ ko o yɛrɛ fana bɛ daga an bɛ dugawu de kɛ ala ka an ɲɛ k'a d'a ma sabula n'i y'a jateminɛ ni fɛn kɛ kun ye ka se ka kisi ka bɔ delili ani ɲɛgan dɔ ma o la o baara masinaw sabula n'i y'a la n'i ye ɲɔ di fantan ma ni wari t'a bolo ka taa na sɔngɔ ma d'a kan a ka gɛlɛn dɔɔni fo tɔntɔn sɔngɔ ka sɔrɔ filanan fana ye min ye ne kɔni bɛ taga mɔgɔ minnu b'a fɔ ko i ka warilama di u ka hakilina kan tuma dɔ la ni i y'a jateminɛ mɔgɔ min n'a bɛ fantanya kɔnɔna na a ka ca ala fɛ selidon i ka ɲɔ don ma o fantan kelen ka tila ka na to tobi kuma ka ca dɛ bon ɲɔ dun filɛ nin ye n'i y'a jateminɛ a bɛ kɛ to dɔrɔn de yala o tɛ to ko la o bɛ to fɛ mais misaliyaw de don i b'a jateminɛ a don n'a tigi mago bɛ ka dumuni falen yɔrɔ min ka di hadamaden ye ka falen kɛ quoi tuma dɔ la misaliya a bɛ na fɔ sɛ y'an fɛ dumuni bɛ faama dumuni ye misaliya don mais mɔgɔ min b'a kan don o don a tɛ k'o bolo koba ye tuguni quoi a tɛ k'o bolo koba ye mais don wɛrɛ n'o y'a falen k'a kɛ fɛn wɛrɛ o de bɛ kɛ o bolo i tɛ deli ka min sɔrɔ o de y'i ka dumuni duman ye o de y'i ka fɛnba ye o la mɔgɔw k'u hakili t'o la kosɛbɛ min b'a to a baara bɛ se ka nɔgɔya hali n'an ma ɲɛ ɲɔ dili kɔ a ka fɛn d'aw kan min b'a to u bɛ baara bɛ ɲɛ yɔrɔ in na an b'an karamɔgɔ fɔ a seyidi sheikh usman madan hayidara sunkalo jɔli sisan cɛ a ye malo bɔrɔ min di
ni ko ko kɛmɛ wɔɔrɔ i ye dɔ de fɔ da dɔɔnin tɛ n'i ko ko sukaro kɛmɛ i ye dɔ de fɔ n'i ko 400 i ye dɔ de fɔ i kɔni de bɛ tuma dɔ la i b'a fɔ k'a usine de bɛ yen walahi siga t'a la ka sɔrɔ kari dɔrɔn min bɛ di o la walahi ni mɔgɔ mɔgɔ ni kɔni i bɛ fɛ ka tisɛ ka ala ka fɛn di ko k'a di ala ma n'i y'a dara jɛ Mali la yan i kɔni bɛ se ka taa di mais i tɛ se k'a di mɔgɔ ma min b'a bɔ parce que ale bɛ jigin tugu mun kɛ fantanw ye sunkalo kalo 1 dɔrɔn kɔnɔ a ka bɔ hakili ma an balima zikiridalaw olu 1,100,000 ani dɔɔni min farala ɲɔgɔn kan min juru ma ani malo ni ɲɔgɔn site fɛn o fɛn de bɛ Haidara bolo a kɛra télévision a kɛra radio so a kɛra dɔgɔtɔrɔso a ka dɔgɔ ko a bolola hɛrɛ ma se yɔrɔ ɲumanya sira ma o mɔgɔ qualité duwawu kana ka k'a ye ne a bɛ fɔ ko ka duwawu k'a ye gansan tɛ o yan Bamakɔ yan a faso la tamani fan bɛɛ voilà yɔrɔ bɛɛ i bɛ yɔrɔ minnu don o de la mɔgɔ yɛrɛ si tɛ cɛkɔrɔba in dɔn n'a yɛrɛ tɛ wallahi parce que n'i bɛnna n'a ka qualité min ye i bɛ se k'o de fɔ siga t'a la an bɛ duwawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya di a ɲini bɛɛ fɛ fɔliyatɔ minnu bɛ yen yatimaden minnu bɛ yen miskinɛ minnu bɛ yen k'u hakili t'o la ni ala ni kira sɔnna an bɛ sɔrɔ k'an sɛnsɛn ka na an balimamuso ka kisini kɛnɛ kan n'o ye madame Keyita ye don o don ale bɛ na ni pila kuraw de k'a jira an na bi min labɛnnen bɛ an bolo an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. A ka rubriki mandi de don ayiwa bi an bɛ Sotiba ani an balimamuso fila bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna kuma d'u ma u yɛrɛ bɛ n'u yɛrɛ présenter ne ba ani su nse ne tɔgɔ Asanatu Keyita ne tɔgɔ Adam Keyita Keyitalakaw aw ye filaninw de yan awɔ aw bɛna jumɛn tobi ka jira an na bi an na siyɛn logo de dilan ka kɔngɔn tomati ka accompagner o dundala ka di dɛ aw bɛ se k'o tobi awɔ ayiwa aw ni ne an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn n'an bɛ n'o tobi an mago bɛ na jɔ siyɛ kolen jɛlen na an mago bɛna jɔ logo la an mago bɛna jɔ persil ni layi ni céleri susulen an mago bɛna jɔ tulu fana na an mago bɛna jɔ cube poivre mugu ani kɔkɔ an mago bɛna jɔ moutarde fana na an mago bɛna jɔ kɔngɔ ni tamati fana na an ka daga sigi an ka siyɛ kolen jɛlen an y'o ta ka k'a la an bɛna balabala dɔɔni an ka kɔkɔ an ka cube ani an ka poivre mugu an bɛna olu k'a la an y'o k'a la k'a tobi sisan an bɛna lamaga n'a ye an bɛna kasatigɛlan k'a la n'o ye céleri layi ani persil susulen kasatigɛlan min ka di ye i b'o k'a la an b'a lamaga walasa a n'a ka don ɲɔgɔn na sisan an ka siyɛ mɔna an bɛn'o jigin k'an ka logo jira an daga sigi n'an ka logo ɲɛ bilenna ka kɛ tan tɔ an b'a bɔ bari n'a tɛmɛna nin a bɛ fin an ka logo banna jira na sisan an bɛna an ka siyɛ marinelen jira k'a dore dɔrɔn bari a mɔnen don ka ban sisan ni an ka siyɛ jiranen bannen an bɛna an ka sɔsi dilan a kɛrɛfɛ n'o ye céleri layi ani persil susulen ani moutarde poivre mugu ni cube dɔɔni ni kɔkɔ an b'olu na ɲagami ɲɔgɔn na dɔɔni ani sukaro dɔɔni ani tulu walasa k'a gu ja ni an ka dumuni dilannen bannen n'o ye siyɛ ni logo ni ka accompagner kɛ kɔngɔ ni tomati ani sɔsi dɔɔni ayiwa ma filaw jaw bɛ se tobili la tantɔ de jɔn de y'aw dege tobili la
an bana mamuso aw ba ko dɔ kuma sera émission ni ne ka di ne ka tɛmɛ a wagati bɛɛ kan bari sɛ yirana logo kɛra la sɔsiw kɛra la ani tamatiw a tɔ tora nɛnɛni de o tɛ ya ayiwa an ka taa bisimila an ka nɛnɛ o tɛ o don bisimila ngan kuma sɛri ta n bɛna lajɛ n'o mɔna kosɛbɛ a yɛlɛ kɔgɔ ma t'a fɛ a bɛrɛ bɛnna a yirana ka ɲa tiɲɛ yɛrɛ la sisan maa filaw folikan jumɛn de bɛ aw bolo ka lase folikan min b'an bolo ka lase o ye kɛ denmisɛnnin bɛɛ ka gɛrɛ ba la mamuso la o k'i dege tobili la an bɛ seri fila cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo e dun a ye min fɔ o ye tiɲɛ denmisɛnnin bɛɛ kan ka gɛrɛ masa la k'i dege tobili kɛcogo ɲuman na an b'a mɔkɛ fo n'o ye Aset Sherif Usman Madan Aidara an ka denbaya bɛɛ fo Bangɔni na an b'an ba fana fo n'o ye Aminata Tarawele a n'a mamuso n'o ye Maimuna Tarawele an b'a mɔkɛ fo n'o ye Moribo Tarawele a n'a fa n'o ye Famaga Ɲafu Keyita ye an b'an ka kameraman fo n'o ye an tɔntɔn ye Mohamed Tarawele ani Sherif la baarakɛlaw bɛɛ aw bɛɛ folen don nin yɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la aw ye filaninw ye donc aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ani filaninw de kun don Asanatu ani Adam Keyita n'olu ye sɛ tɛ sɛ kulɔlen k'o yira ka yira an na ani logo ani tamati ani kɔngɔ ka sɔsi dɔ k'a kɛrɛfɛ donc min dundala jara kosɛbɛ n y'a dɔn u ye message min fɔ a pasera diɲɛmaa bɛ n'i ka tata tuma la ayiwa an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an bɛ an balimamuso fo ka a waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ ni a ka baaraw la ka dugawu kɛ ala ka a n'a dɛmɛ ka foli lase nin waati in na fɛn o fɛn ye sɔgɔlima na Sherifila FM na ka taa se Sherifila TV officiel bɔlɔlɔ sira kan an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye o la an bɛna labɛnw sabati ni ka taa sugu kɔnɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala ka jɛ ye. kanko k'i janto mɔgɔdɔw ka kɛnɛya la u bɛ se ka k'i ka baarakɛta ye a ye na kalan kɛ karamɔgɔ jolenw kɛrɛfɛ walasa ka programme kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ minnu sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛnɛyakow ma bi a ye dɔnniya sɔrɔ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ kabi aw don fɔlɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ ni k'aw labɛn ka bɛn ni kɛnɛ tiɲɛw ye a ye na fara an kan ka kɛ kulu ye kulu min kɔnɔ ekɔliden kelen o kelen o bɛ jukɔrɔma tintin ni k'a lasa seyɔrɔ la i ka jɛnatigɛ nafasɔrɔ siraw bɛ daminɛ yan nɔ école de santé de Bamako la ESB i labɛn walasa ka différence créer i janto i ka kɛnɛya la ani mɔgɔ wɛrɛw ta a ye na fara an kan kabibi ni k'aw ni kankow kɛ a ka baarakɛtaw ye don o don. kabi dugu jɛra ka denni ci k'a ka taa sugu la ka taa n'a san ka na tobili kɛ fo sisan jumɛn ta yɛrɛ bɛ ɲini ka se ka sɔrɔ ne ma dumuni sɔrɔ ka dun. Asa. Naya ne ko mun kɛ ne juguya si e ma ta de. Ne ye denni ci k'a ka taa sugu la ka taa n'a san na hali bi a ma na fɔlɔ de koyi. bi jumɛn bɛ taa misiri la fo sisan dumuni ma se ka sɔrɔ ka dun. n bɛ taa san na sisan. gafure. Naya a kɛ ala de kɛra kama sɛ ka kini naji ka se k'a ka kini ka k'a di yan nka dun bɛ taa misiri la. sisan papa ne na sisan. foyi min ye ko den ye o kɔ. a bɔ buwaburumugu deliya fɛnfɛn deliya piman deliya a sembulu na aromatize sumala min nun narɔ ka di a bɔ laginɛ nɛrɛ a sumala lamɛn ni laginɛ nɛrɛ de ye tamati deliya jaba deliya jui deliya ni kɛnɛma min ji ye ji sanima min ye a ka o deliya fɛnɛ n'an bɛɛ. gafure a bɛɛ ka sigɛrɛ min. ne ka gɛlɛ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ deliya produit de bɛ société Awa Jara. a mugu mɔgɔ b'a kami ma sandala a ka jija a ka se ɲare la ɲɔnɔ bilasi la Musa Jara numéro 1 fɛ yen ale ka numéro 76 44 19 37 wali Isa Jara fɛ yen nɔ misikɔrɔni ɲɛfɛ ale ka numéro 76 34 11 26 wɔkɔ la mugu kura min bɔ mɛ a b'a ka naw sankɔrɔ ta k'a kɛ tama ɲɛ yɛrɛ la a kɛra dumuni mako da ye. ni mun don ne ka kɔrɔsi dalu min b'i bolo a ko la i tɛ dɔ fɔ n ye.
ne abe elephant vert ka farafin nogo Fertinova ani aga suman ka vitamini biostimulant ne abe engrais chimique doni afaraka ne ga soro tarila ajachi lemba wa biworo o me da wani bawa ja ne kuma na bulo suyere nyina koy o de do dugutigi ne de kun ya fiye ngum bora korsene na wona sikira ka do korsene asene kana boda ini nyona chama akana boda ay korsene Bamako camancɛ la yɔrɔ kelen pewu ale kɛmɛ ka maliyɛnw lafiya alafiya n'u ka baara bɛnnen don produit alimentaire ma n'i nana an b'an ka cornet boeuf min dilannen don ni sɛ wa ni saveur sugu bɛɛ dɔ b'a la o dɔrɔn tɛ a tobili de ka nɔgɔ wa n'i y'a k'i nɛn kan a ɲɔgɔn fila tɛ yen nɔ a b'aw ka dumuni yɛlɛma k'a kɛ wagati duman y'aw bolo ni dumuni duman kɔfɛ e ma ketchup euro kɔnɔ yan ale saveur ko kuma bɛ fɔ ka tomati gɛrɛgɛrɛ nɔnɔ bɔ k'o bila maliyɛnw sago la wa a suguya caman de b'an bolo restaurant belebelebatigiw mangamaniw hali pati feerela min bɛ kare kun na aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan ketchup euro la aw filɛ nin bagadaji suguba camancɛ la ten coyi ni mago b'an ka nɛgɛjuru sira la 95 95 95 13 walima 90 81 72 33 walima 66 62 85 99 alafiya qualité ani goût k'o kɛ bɛɛ sago ye. National distribution aw ka pinɛ ko hami banna pewu anw fɛ yan qualité ko kuma banna pewu an ka pinɛ kolo gɛlɛnw mobili siya bɛɛ lajɛlen pinɛ remarque pinɛ minnu bɛ mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli k'i hakilina tigɛ pinɛ kɔrɔ i ka bolimafɛn la a fɔ national distribution ka pinɛ kolo gɛlɛnw tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli i hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ national distribution ka pinɛw don national distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ o y'an ka ventilateur rechargeable ye funteni bɛ k'aw minnu sɛgɛ an ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la u dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la national distribution ka ventilo rechargeable u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilanma kama mankan t'a la a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra national distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade du 26 mars ma national distribution sirada la kolomba. Magique à promotion Mix Joli Day. À Kadissa, tu peux remporter des lots incroyables comme un réfrigérateur, une télévision ou une superbe moto Jakarta. Prends ton vite dans ton marché, achète ton kit mix composé des formats poudre et tablettes 100% magie à 500 francs seulement. Reçois ta carte à gratter et tente ta chance pour remporter de super gros lots. Jusqu'au 25 mars 2026, avec ta promo Mix Joli Day, tu gagnes, tu gagnes. Moi et magie, si bon ensemble. Société Seydou Kasoge Sarla. Anamene jiride gwere bishile nono ye Juleila ane ju akadi Juleila anana andomi amanguru alemuruba a cocktail de fruits abuyagi nimbebe soro Société Seydou Kasoge Sarla ju akadi fana a jabibi andomi amanguru alemuruba a cocktail de fruits abuyagi a koko ana manje no e papaye abe nimbe soro ju akadi la Société Seydou Kasoge Sarla ka son la fia ninga nikun saha ka farikolo minɛ ka mana a fɔ société Seydou Kasoge Sarle ka ju Leila a n'a ka ju Akadi a bɛ dumuni bayɛlɛma ja a sigiko kelen i da la a ti bɔ bilen gula n'a mago jɔra société Seydou Kasoge Sarle ka ju Leila a n'a ka ju Akadi la a b'a sɔrɔ jamana in butigibaw bɛɛ lajɛlen la nka u ja b'a la ba filɛ Sugunikura la bolofara dɔ bɛ Misira 3e gidɔrɔn fan fɛ a bɛ se ka nɛgɛjuru coupe banba 76 10 83 44 wali kelen 79 26 86 49 70 99 B 74 87 walima 76 98 78 92 Société Seydou Kasoge Sarla ka ju Leila anaka ju Akadi ju Dumango Dadu. Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi temina ŋanaw te duman kanumagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma. Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona.
tɛ ginna de wa nin ye tɛ ye dɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da i bɛɛ tɛ kɛ koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ayi ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa. n ka mobili ko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun. awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa. jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. a ni sɔgɔma. Nse tanti Sɛba. Somɔgɔw ne mɔden don. Foyi t'a la. Alhamdulilayi. E bɛ ka Ridelax mois de di Nura ma. Awɔ. Nura âge tɛmɛn'o kan. Nura bɛ NI plus de ta. Ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye a tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ. Nin de ye feere Ridelax 1 plus ye. N y'a siɲɛ fɔlɔ de Mali la. Vitamine 21 de b'a la. Namasa b'a la, tamaro b'a la, pomme b'a la, bi b'a la. Denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten. A tɛ ban ne kun abada. Ridelax den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo 6 la ni Ridelax 6 mois ye a kalo 8 ni Ridelax 8 mois ye ani sisan Ridelax 1 an plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la Ridelax ka céréale 1 plus falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na Ridelax denbaw bɛɛ jigi don Ridelax 1 an plus a nana o lafiyali kan. N'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Ridelax siɲɛ 1 Ridelax waati bɛɛ. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Trois Horse, c'est bien plus qu'une boisson maltée. C'est une véritable source d'énergie et de fraîcheur. Grâce à sa recette unique et authentique, tu peux compter sur elle pour te désaltérer et te redonner de la force après chaque moment intense. Chez Trois Horse, nous sélectionnons les meilleurs ingrédients pour créer une boisson maltée sans alcool, d'une qualité exceptionnelle, au goût riche et inimitable. Résultat, une fraîcheur incomparable qui fait toute la différence. Trois Horse, la force des 3 chevaux. Farifoni ni galabukana ya abobe dema te national Jama je yorola national Konyo yorola national Yemunu yorola hali tosigi yorola jama bebe girete minga te national Magoro ba mi demese ba mi chauba mi muso ba mi aha te national Ni ekimi ini kumulo dimi te nwanye
Ni atimi ini bana misente nyoanye. Ni atimi ini farifoni be nyona. Odela ubafe. Sipori kala ubafe. Meru ubafe. Artisi ubafe. Abibu wajulu keneka. Nega kera na te waratisi tuguni Forte National. Forte National. Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kunungana langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni ngajege kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du mali kono gawu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjire ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna kuni werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kala kana ga juru be bamba 76 80 00 72 Walegele 76 38 59 59 Zamzam kanaji ni ngura kuya kule ana EPC Dude bela jele wasara Sango's Broad. Championi, Tedanaya, Imashwa. Kadatimia, Kafarifani, Tagaranyaga, Fodanaya, Afaron Kokele, Abedala Bukenea, Kibila Bella. No, Adandu. Teuka Championindo, Agute Larica Galobonda, Tedanaya. Oh papa goûté, oh maman goûté, Che Johnny goûté, Che Aya goûté. C'est comment, Dedanaya championni. Papa, Dedanaya, Akadi trop. Dedanaya, Dedanaya minafa. Madame, Namu. nono sugu jumɛn don? E nono Sahel kaneti kɛ. So drafu kɛ nono Sahel kaneti tɛ daraka nono dama ye dɛ. A bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na. A bɛ kɛ dɛgɛ la, a bɛ kɛ sɛri la. N'i sɛgɛnnen nana ka frigo dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun ja n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten. Jate. Nafila d'a ma joona. A bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu. N'o tɛ a yɛrɛ b'i kan ja n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati. Wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulanin ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kun ja n'a ye. Tiɲɛ na nono Sahel kaneti nin kɛra ne min ji ye sa sanga ani waati. Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Ni nɔnɔ mixuel ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye.
vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fana b'a la. Ɲinɛ mixuel yɔrɔ limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixuel, sunkalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixuel, riche et crémeux. Ne tɛ Zara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya. Ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa, ne de ye star ye, ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye, ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ. K'aw to ne mini na, a b'aw kolo sigi, k'aw mɔdiya. O de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa? Ne de don tomate concentré Zara. Ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye. A bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Découvrez la gamme de jus de votre Pressia en canette. Quand la fraîcheur rencontre le goût. Pressia Orange, une richesse naturelle de force et de vitalité. Pressia Mangue, une saveur intense de concentré de mangue soigneusement sélectionné. Avec Pressia Ananas, goûtez au plaisir tropical de jus d'ananas fraîchement pressé. Appréciez la douceur exotique et irrésistible du jus de goyave Pressia. Pressia Cocktail, une explosion de saveurs fruitées pour une sensation unique. Pressia Ananas Coco, une alliance parfaite de fruits pour une sensation gourmande et unique. Avec votre jus Pressia en canette, vivez carrément fruité. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka an dɛmɛ ala ka bɔdaw di ala ka suturaw kɛ ka dugawu kɛ fɛn o fɛn ne farala an ka baara in kɔnɔna na ka na an dɛmɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye u ye danaya min d'an kan ala ka wasa ka foli lase an ka partenaires bɛɛ lajɛlen ma Sɔrɔkan n'i y'a jateminɛ depuis sunkalo daminɛ fo kana se nin waati ma tuma o tuma dɔw de bɛna fara kan kana se ka na kɛnɛ in bonya an bolo ka sɔrɔ an ka partenaire officiel kan ala ka jɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye waati bɛ ka se ka se ladilikan jumɛn b'i bolo bi ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma jalo ladilikan min bɛ yen nɔ an bɛ kuma an falakaw fɛ an tɛ kuma daminɛ dɔɔni tiɲɛ don sunkalo ye san kɔnɔ waati kelen dɔrɔn don bamananw b'a fɔ ko surafana bɛ dun su fɛ dɛ nka a bɛ labɛn kabini wula fɛ dɛ kabini san kɔnɔna la hadamaden ye organisation de sunkalo waati bɛ ka se i ka sɔrɔ ta cogo kɔrɔ dɔn i ka sɔrɔ to ka dɔɔnin tigɛ économie dɔɔnin kɛ ka sunkalo ɲɛsigi o sunkalo in fana kɔnɔna la sunkalo ɲɛsigilen kɔfɛ seli fana ɲɛsigi seli fana y'a dama musakaw de an ye a fɔ kuma kɔnɔna la ka tɛmɛ ni seli waatiw sera an balimamusow an denmusow an musow an baw ye sunkalo bɛɛ kɛ gabo sisi la tɔrɔkɔ ni fɛnw na u tɛ sara an tɛ se k'u sara sɔrɔ nka tuma la ka fɛn dɔ kɛ o fana ye fɛn min b'u la nisɔndiya seli don ka ye cogo la yecogo b'u yɛrɛ la nisɔndiya wala fɛn min n'u tɛ deli k'a sɔrɔ n'u hakili t'a la tuma la ka surprise k'u la nka tɛ deli ka min sɔrɔ waati bɛɛ la ka na o ɲɔgɔn k'a ye misali la i ye bazɛri si sa i ye gazinière sa i ye fɛn dɔ sa ye min b'a la nisɔndiya ka na o fana bɛ waati la tɛmɛ a kan nka an kana an sigi tuma bɛɛ k'an bolo da o sen kan dɔrɔn se ten jamana ka gɛlɛn tiɲɛ don nka an fana k'an jija dɔɔni minnu fana bɛ ka degun ni gɛlɛyaw kɛ an bɛɛ bɛ ka
sɛgɛn dɔn kɛ nka n'an ye ɲɔgɔn ka sɛgɛnw dɔn a bɛ dɔ ta fɔ a la Jalo sɛgɛnnen don kan sɛgɛnnen don mais ni kan y'a dɔn Jalo bɛ ka jɔyɔrɔ min ta k'a ka bonyama segin k'a ye tuma dɔ la a bɛ Jalo ka sɛgɛn ko a fɛ an ba ninnu an k'u nɛgɛ an ka u la nisɔndiya an ka fɛn k'u ye fɛn min bɛ u la ɲina u ka sɛgɛn kɔ waati dɔw la donc an b'aw fo ka u wale ɲuman dɔn u ye wulikajɔ min kɛ sunkalo mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kabini sugoro tobi la suntigɛ labɛnw ka fara minnu fana ma sun lajuraw kama denmisɛnnin fitinin ni banabagatɔw ka occupé olu fana na sunkalo in kɔnɔna la vraiment an baw bɛ fo an balakaw bɛ fo ni an balakaw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ an balimamuso an denmuso an furumuso u bɛ fo ka wale ɲuman dɔn ka musakabɔlaw fana fo k'u wale ɲuman dɔn maa o maa ye ɲumanya kɛ sunkalo in kɔnɔna la min ye maaw dɛmɛ ka suntigɛw organiser min ye maaw dɛmɛ sentanw dɛmɛ ka fɛn k'u ye ka u bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn sunkalo in kɔnɔna la. Fatumata da kunya kelen jumɛn b'i bolo ka da nin kan? Ne bɛ an balakaw de fɔ kosɛbɛ hali sunkalo daminɛ fo ka na se bi ma olu de bɛ boli ka sunɔgɔ t'u la ka wuli ka suguri tobi ka tila ka tilelafana sigi denmisɛnninw ye minnu ma sun ka tila ka boli ka suntigɛw labɛn k'a di sundonnaw ma an b'u fo kosɛbɛ k'u ni cɛsiri k'u ni ce u yɛrɛ ye ka tila k'a f'u ɲɛna k'u k'u jija u kana u ka sunkalo barajiw bɛ la taa musakako la Ala sɔnna ni ye sun tigɛlen Bamakɔ a lamini na اللهم لك صمنا بك آمنا وعلى رزقك أفطرنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا اللهم صل على محمد وآل محمد Ala ka an bɛ taa ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɔfɛ inshallah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح
alikaba te wula te min ɲɔn manja te min min daro ka di te min be jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alikaba te kɛrɛnkɛrɛnnen do ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alikaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ diya la te alikaba te wula sɛgasi don do a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba te wula kalite ko daa don. Suŋalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Suŋalo mixuel ye suŋalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fana b'a la. Suŋalo mixuel y'o limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, suŋalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Championi, Imashwa Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaron Kokele, Abegala Bukemea, Kibila Bella, no, Adandu. Teuka Championindo, Agute Dorika Galobunda, Edanaya. Oh papa goûter, oh maman goûter, Che Johnny goûter, Che Aya goûter, c'est comment, Dedanaya championni, papa, Dedanaya, Akadi trop, Dedanaya, Yedanaya Minafa. Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi nɛ kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice do Mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso demaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya
ni ŋa bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la Zamzam ka najininkura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bébé Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 Zamzam ka najininkura bouillon poulet a n'a épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. Farifoni ni galabu kanaya abube dema te national Jama je yorola national konyo yorola national yengunu yorola hali tosigi yorola jama bebe girete minga te national magoro ba mi demiso ba mi chauba mi muso ba mi aha te national Niatimi ini kungulo dimi tenwanye Niatimi ini bana misente nywanye Niatimi ini farifoni benyona Odela ubafe Sipori kala ubafe Meru ubafe Artisi ubafe Abini wajulu keneka Nega gera na te wera tisi Tuguni Forte national Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala tanu ka barikada an bɔra ka sun tigɛ sisan duwawu fɛn fɛn kɛra ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi an ka jamana ala ka basigi don a kɔnɔ ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ka duwawu kɛ an ka jamana fintigilakaw ye ala k'u kisi k'u tanga u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ jamana in ala ka bɛn don a denw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka gɛlɛya ninnu ban k'ala deli an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ala k'o dusukun don an bɛɛ lajɛlen na an bɛ foli laban an karamɔgɔ ka denbaya la k'an baw fo k'u waleɲuman dɔn ka duwawu k'u ye n'i y'a jateminɛ nin sunkalo kalo kelen kɔnɔ an baw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ani u bɛ ɲumanya bolofara minnu ta ka ɲɛsin Bamakɔ dafɛduguw la ka ɲɛsin kalandenw ma a ka bon hakili ma a nafolo dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ a bɛ bɔ nafolo min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ miliyɔn caman ye k'a d'u ma k'u fo u ka dunan ladonw la tuma o tuma taa bagunna jama de bɛ yen an bɛ ala deli ala ka a ɲɛm'u la ka naso n'a a dɔgɔw fo n'o ye seyida naso madame hayidara k'a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ kan ka ala deli ala ka ani u dɛmɛ ka an ka sherifatu fo seyida ina n'a dɔgɔninw u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ duwawu k'u ye ala ka n'u dɛmɛ o kɔfɛ ka foli kuncɛ an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ la ale min ye ko bɛɛ lajɛlen sababu ye si ni kɛnɛya ala ka o di cɛkɔrɔba in ma ala k'a ɲɛmɛ ala a bɛ siran fɛn fɛn ala k'a kisi a ma a yɛrɛ bɛ ko o ko la ala k'o latigɛ a kan an b'a ɲini ala fɛ a kɛlen don ka ŋaniya ɲuman min ta ka ɲɛsin mali silamɛya ma ala k'a fanga se a baara la wa ala ka silamɛw kɛ k'a faamu ka tugu a kɔ walasa baara in ka se k'a ɲɛ ka ala deli miliyari caman bɛ ala bolo ala k'o di nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma ka hakili sigi d'a ma yarabi ka jigiyaw caman d'a ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ka foli lase jamiyatul ansarudin a tɔn ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fadi seya ka taa se fo duguma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka wudul islam cɛba bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ ani u bɛɛ ye ustaz kan an bɛ sɔrɔ ka na bisu in na nafilaw la kosɛbɛ suna amadu jalo su malo su 29 nafila joko 6 don salam bila ko 7 joko kelen o kelen fatiha kalannen kɔfɛ qul huwallahu ahad o siɲɛ 20 salam laban bilalen kɔfɛ ya rahimu ya rahimu ya rahimu o siɲɛ 100 an bɛ segin a kan siɲɛ laban na sunkalo su 29 nafila joko 6 don joko 6 salam bila ko 7 joko kelen o kelen fatiha kalannen kɔfɛ siɲɛ 1 qul huwallahu ahad
samad mushinga mugan jogo kilo kile salam laban blalen kofe ya rahimu ibe o zikru ke shinye keme ambe Allah taala deli ala ka amine amin ambela jini amin rabbal alamin ala ka o du'a min amin ustad kan ka kani wati chiroy amina foli ani kuma kunce kuma di ambalo musoma ne madame Anne Fatmata Kamara kuma kunce kuma jimbe ustad ani ala de bakani an la be bakab bela jeli fo ko monsieur wala den ko mana ada do ko bela jeli fo ka fami Kamara ko ustad ali Kamara ani mbo bela jeli mu bela jeli fo ka interim sofo sila mama Haidara ani aka soldat bela jeli ka fele ban karamola ase Sherif Usman madan Haidara ani aka demira bela jeli ani ala fe sija ani kenya alla munna ala bulala ko jana amin fami ani fo fami si ani kana to ala sonama u bebe foli me ambi yere fo ki wala nyumando wuli ka joni tesirila hayna soro bi sum kala no ki goshi ko sobe so no so ni erti membe abe famia zakan na wuli yani kuma kunce kuma nyumando Amadou Diallo ambi ambaraka nyogon befo kenya ambe foli sisi bi anga karamo ananga almamiu muni sungalo kalu kelen bela jenke zawiya kono misiri kono ka tafsir keno sigi bar kuma manoko mambe kuma barro do bar kuma manoko saba nani an karamo nanga almamiu gode ka sigile misiri kono zawiya kono kenewla ka tafsiru ke islamawi kalu kelen mu me bela jeren kono la anga tafsir kelo bela jeren fo jiya fanta ani nani anga jemu ko fana ande me wawo anga jemu ko kono ambo fu munum be jeka jemu ko baraka en dongo do rube na mado dungu do antume mado wede kana no yi anya mamuno invité ka dem ne kam ni sumalo clip flanando fo kana se anga bi invité mi ni anya invité ame anga ma wele lew amba bela jine fo ma mo yanga wele jabi kana faranga kan mbara nyena maya ambe u bela jine fo Amadou Diallo ame fo anto ame falenke dobe ta dobina na dungu do edi silimia kalu kilen konala na bora do nani mi ni Sherif tume katika ufeno o bara o tume sena ni etumbo bara ise mo bara la ni maye kene ka note kalu kelen bela jilen konnala edi be bara be coordonné edi ba bela jilen fara nyon ka kuma be sigi nyon ka ibe foki wala nyumando ambe do ke yani kenen leban ko nyuma me Allah taala deli ala ko di anima bara fara ambe deli ga fa on be kene ka on de be ye na mado de be kofe munu be ka bara ke ka jawni e kuma ka na bo wono wa ko ni mado ko ni suma koro do ta de be kile koro on be suma koro munu ku ni kile koro ka wala sa on se ka si suma koro wala sa jinya ka se ka ye ame ufono ye anga technicien we amu bela jelen fo ko wala nyumano kadam ne anga direction na nyame bara imbe ke kanya oluka hakli nyumano ko bara si chuko nyumano kam ni anga directeur bayre la no El Hadj Ousmane Sogore ani direction ma bela jelen service commercial ressources humaines wala comptable ni question ma ame u bela jelen fo kana an yere fi an responsable technique Bouya Jagili Koulibaly amba foka wala nyumando nga réalisateur en chef Mohamed Keita maninga fama ambe afo ana baraka nyom bela jele Adama Salia Koulibaly Abou Jabati Abou officiel la sa ambassadeur ka Chaka Koulibaly fo aka chesri ni aka wulika jola ana ka baraka nyom ka dizeru bela jele Mohamed Traoré Motra ali ma tafsir baraw bela jele fara nyom ka fo Moussa Traoré GMT ani ambaraka nyom to be jama ka cham beto wat siga fo journaliste ou caméraman surtout cadreur ou faut ko wala ñu fo ata ci anga dala joma anga vigile wani anga garde national mo mo be anga chauffeur ko bela jelen fo ko wala ñu mano da ko nyakele ka fo bela jelen ko bara nyana andara taala deli ala ka sungolo ko ci herla ka sawara fana bara wira anna amin ya rabbal alamin ala ka do bela jelen ne so kana mbira fo ki wala ñu mando ka wulka joni ka cesrila et des plateaux coordinateur ni ay jetem ne kalo kelen ko nana chimsani fon be ke erebe bla anyefe ni ka si ani ka karamo ya bela jele ay siraki berebe ambulu ka invité ulaile ko reçoit femunu na mo bala ka seben ko di ama ambi radio foki wala nyuma do ka do ka aisa anyi na baro ka herela chogum sabrata ala ka se ka ansi jo ko kono la nyini mi anga se ka farafido satisfait ko sako ke mo go be famu ya munaka duma
ma o mi yanga chokoroba la ni ala ka se ka amfanga se ka andeme ko barake ala ko ke ni ala ni kira sonama ka to nga ma kilenga furi ke yana ngo kuma kono me ambal mo so fu ko so kadi oui hawakan kadi kan mo wa bugula no ko ni kadi kana ka fu yanga nanti ke amba fu do mo be ngala anjira haisa amba so ko kadi ka tasa aba fu ka wali mano me ne fana de na songo dama de ne ne fana na songo dama bo akari wo mi na songo di ay bo atega jayo atega jayo so bi da songo di mutum mi fana kala ke chugula o fana ga fo da wali mano ka do ke bamba to e o fana nyina te sa chama do sa do ke bamba to fana ala ka hine bamba to a furje mi fatura be furjala ni ala sa kle dama ira kan abo me do ke bamba to e anan islam shu bela jini ala ka hine o bela jilna ay min ke anya ya balma jiambulo ya sigi jiambulo amba fuka wali ma ka do ke ay ka do ka dewi ya rabbi ala ka barka do ana ala ka barka do dewna mi ke ala ka barka do dewna ila na so kama salli ala muhammad wa sallim ala ka do mine ambe be fo ka be wala nyuma donc ka wala dunya ka fo nga bi clip de jour o de am balma ke amadi bari bele fasa o de ba bolo bi no titri haidara aywa sherif ahmad tijan haidara de do aywa sherif sayyidi sherif usman malan haidara de do amodo folo ko ya sebe titri la haidara amana ka fem ni ala sonama morite donke dombela ni haidara ko ni to fem sherif fasa aboke kizimbe awtla ko ye ami aw ami ngon so shinia inshallah wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ala skoire corp Sikra bani hasiminga ibora ala kira mamadula kure sikra Fatima Zahara umodin kaini wele kaka ahaba madani sibila don kure sikra basantara wele de nyomanda nega haidara bangeli de kera mahera baye Ala e do chikana dindina bobol